Bienvenue dans cette émission hebdomadaire débat politique, une émission qui donne la parole aux hommes politiques, aux auditeurs afin de débattre sur l'actualité. Bienvenue à tous et à toutes. Korambe shufe foli krengren wagati na kadi aw belajele ma ka daw kulo kan sogolen do wagati na ka chaîne mandila ni we radio Jeka Foye aw bismillah nga jamkan kene ka jamkan min na ko mako débat politique ale émission min me kuma dadi politique mo ma kata se association nyamo ma kata se an lamɛbagaw yɛrɛ ma cogo min na an bɛ se ka kuma jamana lahalaya kan aw bisimila ni ye an sigi kan ye bita kɛnɛ kan an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn an ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen don an ka ɲɛmɔgɔ la ni o ye Buwa Jabate nɛgɛw karafe juru ni wagati na o banbalen bɛ Nem Danbele fɛ YouTube sira o bɛ Mamutu Kamara bolo ayiwa ka jamkan latɛmɛ aw ye ka présentation kɛ Seku Traoré a balimakɛ n'aw denkɛ n'a kɔ kalanden ka fara n cakɛ ɲɔgɔn kan o ye Mahamadu Mayiga ye Mayiga i ni su. Seku n b'i fo i yɛrɛ fɛnɛ ni su. Ka foli ta ka ɲɛsi an ka maa wele ma Maître Muntaka Tall ale ye maa min ye maa dogolen tɛ ka kɛ ni waati min an b'a kɔnɔ an y'a wele a ye wele kan jaabi an bɛ sunkalo kɔnɔ ko ma nɔgɔn a ye wele bila ma waati min na a ma bila daginda la a ma gɛlɛya an bolo a yɛrɛ ka bɛnna sabula faso baara don ni laɲini kɛra min ɲamaya so fɛ a mɛnna n'i ko Maître Muntaka Tall i b'a fɔ ko 1991 ni hakili b'a la 26 mars n'i ye o cɛbaw tɔgɔ fɔ a tɔgɔ bɛ fɔ a kɔnɔ Maître Muntaka Tall parti politique wele ko Siridi Faso Yiriwatɔn o ɲɛmaa don Maître Muntaka Tall jamana marali kɔnɔ a ye jɔyɔrɔbaw ta n'o ye ministeriyaw ye a y'o baaraw kɛ maaw hakili b'a la fanga min an b'a kɔnɔ san yan'a fanga binni cɛ jɛkulu min kun ka wuli jɔ kun kɛra n'o ye M5 RFP n'i y'a tɔgɔ fɛnɛ fɔ a b'o fɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se honorable Sumala Sise Ala ka hinɛ la tanyana bi nka wagati min na a kun ye jɛkulu dɔ sigi ko FSD o wagati ka se ka bɛjɛ fanga kɛlɛw kɛ ka se ka sariya kɛlɛw kɛ n'o ye démocratie fanga kɛlɛw ye o jɛkulu fɛnɛ a ye wulajɔ caman fɛnɛ ko kɔnɔnaw la maaw hakili b'a la fo ka taa se M5 kana kɛ fila ye M5 RFP Mali kura min n'o bɛ fɔ ne ma fili a b'o fɛnɛ kɔnɔ o ye o mɔgɔba fɛnɛ don nka kuma yɛrɛ b'an bolo kɔrɔ bi su in na n b'a dɔn maaw tɛna fɔ u sɛbɛ kɔfɛ ko bi kosɛbɛ Mamadu Mayiga an b'i fo kosɛbɛ lamɛnbagaw a ye to lamɛn na i n'a fɔ a fɔra ɲɛna cogo min na bi an ka mɔgɔ welelen mɔgɔ kelen dɔrɔn de don voilà donc mɔgɔ min don mɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔnɔ politique ko la ani jɛmɔ fanga ni o ye démocratie fanga ye o nali la an ka jamana kɔnɔna na a cɛsirila o fana na kosɛbɛ i n'a fɔ Mayiga bɔra k'a fɔ cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye Maître Muntaka Tall ale de b'an bolo Sinidi Faso Yiriwatɔn o maa ɲɛmaa don an n'ale de bɛna jɛ ka baabu kɛ ɲɔgɔn fɛ bi o tuma aw bɛ to lamɛnni na ka d'a kan ni waati dɔ sera an bɛna nɛgɛjuru sira di aw yɛrɛ ma cogo min na aw bɛ se ka weleli kɛ k'aw hakililaw fɔ o hukumu kɔnɔna na ayiwa an bɛna kuma baabu min kan dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na fɛn min ye mouvement min bɛ yen sisan ni o ye forum et mouvement politique EPMP ani initiative des partis politiques pour la charte olu ye lajɛ min kɛ laban in na u bɛnna fɛn dɔw kan jamana yɛrɛ bɛna taa lahalaya minnu kan n'Ala ka diɲɛ an bɛna an da don u la k'o walawala ka ka fara fana fɛn min ye diplomatie Mali yɛrɛ ka jamana ani jamana wɛrɛw koɲɛ bɛ cogo min na furancɛla fanga ale hukumu kɔnɔna na an bɛna an da don o fana na ka dɔ fɔ o kan fo ka taa se transition daminɛni ka na se bi ma yala u ka baarakɛtabaw kɛra jumɛn ye ani u ma se ka jumɛn fɛnɛ kɛ ni u ka force n'u ka faiblesse ye Muntaka Tall hakili la an bɛna an da don o fana na k'o walawala ka taa se thème caman ma o de ye an sigi kan ye bi ayiwa ɲana an ka taa yɔrɔ jan an bɛ kuma di an ka maa wele yɛrɛ ma ni o ye Maître Muntaka Tall ye a bɛ foli kɛ jamana an bɛ sɔrɔ ka taa ni baabu ye Maître i ni su. Anba auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim n b'aw fo a ka wele la n bɛ lamɛnbaaw fo Ala ka kuma don an da u min faamuya wele diyara n ye. Ok d'accord balimaw i n'a fɔ aw bɔra k'a mɛn cogo min na ale ka kuma man ca mais n b'a dɔn a bɛna min fɔ aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na aw sigilen ka to an bɛna don an ka jamukan kɔnɔna na sisan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a y'aw tulo kɛrɛbɔ sigi ka ɲɛ fɛn o fɛn min fɔ aw ka bɛɛ lajɛlen tɔmɔ gansan tɛ an ka Maître Muntaka Tall an ka wele ka kɛɲɛ ni nin wagati in ye ka da jamana yɛrɛ n'a lahalaya kan ani fɛn minnu bɛ ka kɛ bi o tuma a hakililaw a bɛ se ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaa la donc an bɛ don an ka ayiwa baabu kɔnɔna na sisan Maître fɛn min ye point de presse dɔ kɔni o kɛra juwakun tɛmɛnen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ forum et mouvement politique EPM initiative des partis politiques pour la charte ayiwa o hukumu kɔnɔna na e bɛ se ka i da don a la fɛn min kɛra kɛnɛ in kan sigi in kun ye jumɛn ye ani marata bɛ se ka kɛ jumɛn ye i bɛ se k'i da don o la k'o walawala an ye dɔɔnin wa. Alhamdulillah i y'a dɔn
furancɛ fanga in kɔnɔna la a baara min girinna ni a baara bɛɛ ye o kɛra assise nationale de la refondation de ye n'a bɛ f'o ma ko ANR kuma lasurunyara an b'a fɔ dɔrɔn assise o assise nin kɔnɔ jamana a bolofara bɛɛ a kɔnɔna ko bɛɛ da sera o bɛɛ ma o kɔnɔ da sera parti politique ta ma u ye min kɛ ɲuman ni kolon na min ka di jamanadenw ye partout ka kɛ ten o kama ministre min sigilen bɛ premier ministre kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin bɛ politique kow ma a ye ci bila partout ma a ko partout yɛrɛ ka sariyaba ye min ye o de ye charte des partis ye o kuma a b'a ɲini partout fɛ u hakilila ye min ye o charte ko la u ka dɔ fɔ o la parce que charte min bɛ yen sisan o sariya taara ɲina a ye a san 30 hakɛ ye don bi tɛmɛ denmisɛn min san kun bɛ wolola o san o bɛ dan dutigiw fɛ bi o kuma na o sariya nin ko k'a lajɛ hakili min banna ka yɛlɛma don a la an ko o ye ko ɲuman ye nka an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la faso baara la munna partiw jamana fanga ninnu tɛ se ka ko don ɲɔgɔn na ninnu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to munna jamana kɔnɔ ni ko bɛ a cogo ma n'i ye diɲɛ jamana o jamana ta ni ko b'a cogo ma n'o bɛ ten i b'a sɔrɔ jamana marabaa fɔlɔ n'o ye président ye a premier ministre a ministres a députés a maires a conseillers a sénateurs nin bɛɛ bɛ bɔ parti de kɔnɔ olu de ye jamana marabaaw ye o kama n y'a fɔ n bɛ segin a kan yan parti ani mara a bɛ ko misiba ni misidenw de misiba ye parti ye misidenw ye jamana marabaaw ye o kuma ci in selen an ma an ko nin ye ko ɲuman ye nka mali partiw n'a fɔra bɛɛ k'i ka jaabi di kelen kelen baara tɛna gɛlɛya gouvernement yɛrɛ bolo wa ala nana an sɔn hakililaw la ka kuma don an da an ka welekan bila partiw ma k'a fɔ ne tɛ aw ka ɲɛmaa ye n ka fanga ti aw kan aw tɛ n ka mara kɔnɔ nka n b'a ɲini a kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka hakilila jagabɔ kɛ nin ko in kan bari nin ko in kosɛbɛ don a ka ɲi jamana ma jamana ko don a ka ɲi jamanaw ma partiw de ka kuma b'a kɔnɔ ni tiɲɛ don ko kun tɛ di a tigi kɔ o tuma na an kana an ka bɛn kelen kan ala y'a kɛ partiw welela an bi sɛbɛn laban min kɛ i bi don min fɔ ta sisan an nana fara ɲɔgɔn kan an kun ka kɛ ni parti 100 ye minnu kuluba 2 de tun bɛ yen n'a y'o fɔ sisan forum ani IPAC an bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan ka hakililaw ta ka di k'a fɔ nin y'an ka bolomafara de ye dɔwɛrɛ tɛ bolomafara kɔ dɛ nin ka fara baara kan o ka nɔgɔ gouvernement ma ni lettre 100 cilen ni hakilila 100 cilen ye o kuma baara in bolila o de kan ala sago o sago. Ok, o bolomafara in o bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la? nin ko in na an ko an bi hukumu jumɛn kɔnɔ fɔlɔ partiw mali kɔnɔ an guloma fɔlɔ o ye an ka sariya soba de ye n'o ye constitution ye o ko partiw bɛ jamana kɔnɔ wa parti caya bɛ jamana kɔnɔ assisiw nana u ko partiw bɛ yen u m'a fɔ parti ko ka dabila nka ko a ka ca yali dɔ bɛ se ka bɔ a la wa o kama ne b'a fɔ siɲɛ caman bɛ segin a kan jamana in n'i ye parti bɛ fara ɲɔgɔn kan bi
ka Mali ta ka di parti ma Gwanzan ko a ye Mali mara a bɛ gɛlɛya nka n'i ye parti dabɔ marako la o fana bɛ gɛlɛya donc ni o fila bɛ ko min na a bɛ se ka ɲɛ cogo di min jɛngɛnna o bɛ se ka tilen cogo di min tiɲɛna o bɛ se ka dilan cogo di mun bɛ se ka kɛ walasa tiɲɛni wɛrɛ kana don jamana kɔnɔ min bɛ bɔ partiw ka sira fɛ parti gɛlɛya minnu b'a jamana gɛlɛya minnu b'a kɔrɔ bi partiw niyɔrɔ b'a la nka partiw dɔrɔn tɛ dɛ partiw dɔrɔn tɛ parce que n y'a fɔ n'i ye mara in lajɛ kabi Modibo tile bɔra la fo ka taa bila bi la sɔrɔdasi ni civil partiw ni société civile cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔba gouvernement kelen ma sigi nin bɛɛ tɛ min kɔnɔ wa mara in na fana Ala ye sɔrɔdasiw garisɛgɛ san 39 de la ka partiw garisɛgɛ san 25 la donc nin bɛɛ bɛ nin ko kɔnɔ o kuma partiw bi u ka kan ka mun kɛ u ka kan ka mun wajibiya u yɛrɛ kan yanni a ko ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na k'u ma wajibi ye a fɔlɔ ye min ye parti bi baara fɛn fɛn kɛ a ka kɛ danbe kɔnɔ a ka kɛ ladiriya kɔnɔ a ka kɛ bɛn kɔnɔ a ka kɛ partiw kɔlɔsili kɔnɔ wa ni parti min ye sira bila a ka kɛ o ɲangini kɔnɔ an ko an bi baara kɛ nin ko damadɔ kɔnɔ o kɔnɔ an ko partiw ko k'u jɛna n'a ye dɔ ka bɔ parti hakɛ la o bi 300 ko n kɔ tɛ tiɲɛ a tɛ 300 a n'o ka jan n'i ye Mali partiw danbi anw ka yeli n'an ka faamuyali la 120 hakɛ maître olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na o ma 300 ko sɔrɔla jumɛn fɛ caman tununa u m'olu tɔgɔ bɔ a la dɔw farala ɲɔgɔn kan u m'olu kɛ kulu kelen ye dɔw yɛrɛ tununa baara la ten olu fana ma bɔ a la 300 ko bɛ bɔ yen dɛ n'o tɛ k'a fɔ ko dɔ tilala ka fara k'o tɛ dɛ dɔw de tununa olu ma bɔ a la ni kura min nana o bɛ fara a kan nka ni min tununa o tɛ bɔ a la a bɛ i n'a fɔ n'i taara du kɔnɔ sisan k'a fɔ nin dukɔnɔdenw ye maa 90 ye mɔkɛ min sara e t'o bɔ a la tɛnɛmuso min sara e t'o bɔ a la den min sara e t'o bɔ a la donc fo kura mana wolo dɔrɔn e b'o fara a kan o de nana ni nin hakɛba in ye n'i y'a lajɛ yɛrɛ Cour des comptes min bɛ partiw ka musakaw jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ san kɔnɔ n'a ye parti 60 sɔrɔ a ye caman sɔrɔ donc o de la ko k'a dɔ bɔ partiw hakɛ la an k'o y'anw yɛrɛ ka laɲini ye nka a bɛ bɔ a la cogo di an ka baara kɛ k'a jira partiw la u k'a faamuya ka don a da fɛ ko koba caman cɛ o ka fisa ni ko fitinin ɲɛkun ye kelen fila ko dɔw ka yira k'a fɔ ni parti ma se ka o sɔrɔ a sen bɛ bɔ partiya la ni o kɛra ni e b'a dɔn e tɛ se k'o sɔrɔ nka e ni ne mana fara ɲɔgɔn kan an fila jɛ bɛ se k'a sɔrɔ wali n'an fila jɛ t'a sɔrɔ n'an ni Mayiga farala ɲɔgɔn kan an saba jɛ b'a sɔrɔ partiw bɛ don o da fɛ an ko n'an tɛmɛn'o sira fɛ caman bɛ bɔ parti hakɛ la an ko filanan fana ni parti bɛ dilan a ka kan ka na ni sɛbɛn minnu ye a ka kan ka na ni dalilu minnu ye waasa yamaruya ka d'a ma a ka dilan an ka gɛlɛya dɔ don o la o fana bɛ dɔ bɔ a hakɛ la an ko o kɔfɛ parti baara la n'an k'an b'a kɛ ladiriya ye yɛlɛma bɛ yen nka an ka yɛlɛma bɔ parti ko la sira fila fɛ parti ye danaya da e kan e kɛra parti ka maire ye wala e kɛra ka député ye su ko ni dugujɛ cɛ e bɛna ko ne taara maa si tɛ maa si sa sugu la ka don parti la maa si tɛ maa si minɛ jɔnya la ka don parti la n'i k'i bɛ taa e bɛ taa nka hɔrɔnya mun ye a ye ne kɛ député min ye wa a ye ne kɛ maire min ye n b'o segin aw ma ne taara an ka o yɛrɛ filanan ye min ye e k'i bɛ majorité la e k'i bɛ opposition na parce que kabi assemblée kɔnɔ o de bɛ fɔ e kana se k'a fɔ vote sera ne ma jɔyɔrɔ sɔrɔ majorité kɔnɔ n bɛ taa opposition na wali opposition na ne b'a la fanga bɛ majorité la n bɛ taa yen nɔ
ango fana boala o cɛman boloma fura min di jamana ma partout fɛ ango ni ko in an kana kɛ kulonkɛ fɛn ye dɔrɔmɛ kelen fɛn fɛn bɛ di tama wo sɔali fɛn fɛn bɛ di a bɛɛ ka sɛgɛsɛgɛ yan'a ka di fɔlɔ a ka lajɛ ka dɔn n'a ka kan ka di n'a dira a ka sɛgɛsɛgɛ ni maa min jɛngɛna hali miskara zarati e sen ka bɔ partiya la an ko fana fitinɛ caman bɛ na ni fichier électoral ko in ye ni o bɛ sɛgɛsɛgɛ partout ka wele ok nin tɛ kuma bɛɛ ye mais nin y'a koloma yɔrɔ ye ok n'a b'a fɛ min ka wolo wala da bɛ se ka ok mais maître n'i ye jateminɛ b'a ye k'a fɔ jɛmɔ fanga nali ni o ye démocratie ye e nɔ yera o la kosɛbɛ mais ka tila k'a ye ko dɔ ka bɔ fɛɛrɛtɔn ni o ye parti politique o hakɛ la bon ni dun ko démocratie n'i ma fili multipartisme kan ka y'a kɔnɔ e yɛrɛ ka ye la nin tɛ an bɔtɔla ye jɛmɔ fanga kɔnɔ kɔnɔ ayi a fɔra de partout bi dilan cogo min ka di a dilanbaw ye nka sariya kɔnɔ o sariya min bɛ ta o de b'a kɛ parti bi dilan cogo min na o bɛ fɔ fɛn fɛn ye k'a fɔ n bi dɔ bɔ parti la parce que sɛbɛn ye diyagoya la e bɔra la i bɔra la ne ko o man ɲi an ka n'o kɛ nka ka fɛn dɔ fɔ parti k'a fɔ n'a yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan o ka ɲi aw ma o de diyara aw ye o de bɛnna aw ma an ka taa o sira fɛ bari an bɛ yɔrɔ dɔ bɛ jamana in kɔnɔ fɛn fɛn bɛ na ni gɛlɛya kura ye an k'an pan o kunna parce que jamana in ma nɔgɔn bi o kama dɔ bɛ se ka bɔ a la nka a ti bɔ a la ko fanga bɛ ne na ko se bɛ ne ye a bɛ bɔ a la ni hakilila ɲuman de dili ye parti yɛrɛ bɛ min faamuya n'u bɛ don a da fɛ f'u bɛ girin a da kan k'a fɔ o de ka ɲi u ma an b'o baara de ye. maître ne bɛ segin kɔ dɔɔni kuma kɔnɔna la bi fanga bɛ finitigilakaw bolo o ni aw ma janya ɲɔgɔn na sabula aw bɛ fanga i bɛ ka fanga bin waati min na u ko k'u nana aw ka baara tɔ de lase finitigilaka ninnu aw n'u tun bɛ ɲɔgɔn dɔn yanni i bɛ ka fanga bin wa o ye ɲininkali fɔlɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali filanan aw ma nimisa fanga dili ma finitigilakaw ma biya an bɛ don min na ko bi ɲininkali fila fɔlɔ aw n'u tun bɛ ɲɔgɔn kalama wa sabula k'u na aw ka baara de laban o kɔfɛ an y'a ye u ye fanga ta gɛlɛya caman ninnu politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi aw yɛrɛ ma nimisa fanga dili ma o ma wa nisa ɲininkali fila jaabi fɔlɔ an ka taa yɔrɔ jan n bɛ min fɔ k'o diya ni sɔsɔli foyi t'a la an ma bɛn fɛn kan fanga bin ko la an n'u tun tɛ ɲɔgɔn kalama wa an n'u tun tɛ ɲɔgɔn kalama i ko ma yala a tun bɛ ɲɔgɔn dɔn i bɛ se ka karisa dɔn i bɛ se ka karisa dɔn nka yali aw jɛra ko dɔ ma o tɛ kelen ye an ma jɛ ko ma an ma nin kuma fɔ an ma fɛn ɲini u fɛ an kun b'an ka baara la an ko de n'an ye désobéissance civile kɛ n'o taara ɲɛfɛ i bɛ ka laban bɛ démissionner an bi o baara la joli nana bɔ maa caman ni tora a la dɛ joli bɔnnen olu wulila an bi joli bɔ in jɔ parce que a joli sɛbɛn olu ye a marifa b'olu bolo a se tɛ anw ye anw bɛ se min na dɔrɔn ka taa an disi di mugu bɛ ci an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ten ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔ fɛn caman bɔra a kɔnɔ a daminɛ an ma ɲɔgɔn faamu an ma ɲɔgɔn faamuya badaw nana kɔsa fɛ an ye ɲɔgɔn faamuya an ye ɲɔgɔn faamuya M5 ye premier ministre di ka gouvernement sigi kɔsa fɛ an ka ministre bɛɛ bɔra gouvernement la an k'o tɛ baasi ye mun na ni jamana bɛ mara ni M5 ka hakilila ye ka ban gɛlɛya tɛ anw fɛ min ka gɛlɛn hakilila in o kana bila laban premier ministre yɛrɛ min dira o bɔra a la M5 ka maa si sen tɛ fanga la bilen an ko nin si tɛ baasi ye halisa ni jamana bɛ mara ni M5 hakilila ye an ka taa ɲɛfɛ or jamana in a b'a la ka mara ni hakilila jumɛn ye M5 de nana ni sɛbɛn fila ye les 10 points et 17 mesures ani notre vision de la refondation k'a fɔ ni baarakɛla ni nin ye laɲini bɛ sɔrɔ o la fɛn saba bɔra o kɔnɔ fɛn dɔw kɛra a fɔra cogo min na a kɛra ten ka ɲi coyi fɛn dɔw kɛra a ma se an tun bɛ laɲini kɛ yɔrɔ min na fɛn dɔw kɛra tɛmɛ kɛra laɲini ka yɛrɛ donc ni o bɛ yen an bɛ se ka kuma jaabi ma yali an nimisara wa
fanga di sɔrɔsi ma ka nimisa mun na k'a fɔ anw da bɔra la wa gɛlɛya b'aw cɛ sabula gɛlɛya b'aw cɛ mun na aw ka maa caman bɛ aw n'u ye kɛlɛ kɛ bi misali dɔrɔn b'o di ma o dɔ ye Umaru Mariko ye ale tɛ jamana in kɔnɔ pewu o dɔ ye Imam Mamudu Diko ye o tɛ jamana in kɔnɔ pewu o dɔ ye Clément ale bɛ bolo la bi an da tɛna don kuma la i yɛrɛ ye kiiri tigɛlamaga ye kiiri dɔnba ye ni ko bɛ kiiri bolo kan an tɛna o commenter nka ninnu bɛɛ fɛn fɛn n'aw ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bi gɛlɛya bɛ nin bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ aw ma nimisa fanga dili la sɔrɔsi ma wa sisan i ko yari an nimisara awɔ fanga dilaw ma wa an ye fanga in an y'a ta ɲɔgɔn fɛ anw bolo bɔra a la a ma kɛ jamanadenw kɔ a kɛra u ɲɛna u y'a sɛrɛ ye i ye maa minnu tɔgɔ fɔ sisan u jɔyɔrɔ tun ka bon ni ko in na dɛ k'a fɔ olu tɛ jamana kɔnɔ bi olu bi kɔfɛ de an n'u jɛra min ma maa tɛ se k'o ye ko bi bɛn ma wari ko bi diya i ye o de kama ne y'a fɔ sisan ko jamana in bɛ yɔrɔ min na fitinɛ man ɲi a kɔnɔ min bɛna ni bɛn y'a kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ o tuma na jamanaden fɛn fɛn bɛ yen ni sariya wililen t'i nɔfɛ k'a f'i ye nin fɛn kɛ i pilasi bɛ jamana kɔnɔ ni sariya wili b'i nɔfɛ i bɛ nɔ minɛ sariya kɔnɔ ne bɛ o de dɔn i ye dɔw fɔ minnu bi yan ni dɔw bɛ kaso la bi dɔw bɛ tɔɔrɔ la i ma bɛn de cerveau fɔ par exemple an n'u ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o u bi cogo min na bi o tɛ se ka diya ne kɔni ye o tɛ se ka diya ne ye ne bolo dilancogo bɛ ko la min tɛ nin ye. D'accord maître an bɛ taa ɲɛfɛ ni an ka ɲininkali san i b'a ye da sera musakako fana ma jamana bɛ min ta ka di fɛɛrɛtɔnw ma ni o ye parti politique ye bon an kun y'a mɛn ko financement mais an tilala ka mɛn ko financement tɛ ko dɛmɛ dɔ de don min bɛ ta ka k'u ye o musakako in bɛ cogo di sabula caman bɛ k'a jira k'a fɔ k'al'u ka jɔ o nafa t'a la. I y'a dɔn a fɔra jamanadenw ye k'a don u kun na ko partiu ka musaka bɛɛ bɛ gouvernement de kan ani tiɲɛ ka jan gouvernement kɔni a bɛ bolomafara di partiu ma u ka baara la mun na parce que partiu u jɔyɔrɔ bɛ fasojɔ la u jɔyɔrɔ bɛ faso baara la tɔn jɔyɔrɔ bɛ faso baara la sɔrɔsiya jɔyɔrɔ bɛ faso baara la minisiriya jɔyɔrɔ bɛ baara bɛɛ ni jɔyɔrɔ don faso baara la bolomafara a bɛ di nka n'a fɔra mɔgɔw ye ko fɛn fɛn bɛ parti ye bɛ parti maa fɛn fɛn la nin bɛɛ ka balo de bɛ bɔ gouvernement kun parti tɔgɔ la wajibi u b'a fɔ ko an tɛ sɔn n'a kɛra ten sini ne yɛrɛ tɛ sɔn mais a tɛ ten ne de b'aw fɛ yan bi fɔlɔ k'a fɔ n ko nin parti ko in a ma daminɛ ne kɔ a daminɛna n ɲɛna n da b'a ko la kabini bi fo bi kabi ala ka n da n ka balo ma bɔ gouvernement la a ma bɔ parti la kabi ala ka n da gouvernement ka dɔrɔmɛ kelen ma ta k'a dun n'a dunna n b'a dɔn jangi don n y'a fɔ ni maa maa nana fɔ ko n ye nin kɛ hali tile kelen ne sen bɛ bɔ a la pewu n bɛ taa fɛn wɛrɛ kɛ donc ni maa minnu wulila ka parti mɔgɔ bɛɛ kɛ maa nɔgɔlen ka parti bɛɛ kɛ maa nɔgɔlen ye jurumu caman b'i kan na nka min bɛ di laɲini ye min ye dɔrɔmɛ kelen a bɛ don fɛn o fɛn na o ka kɛ jamana baara ni faso baara ye n'a ma kɛ o ye min y'a don fɛn wɛrɛ la ko fila a ka nɔ minɛ a ka gɛn ka bɔ parti la ne bɛ se ka min fɔ. mais est ce que a bɛ ka k'a kɛcogo la wa a bɛ d'u ma k'u ka baara min kɛ n'a ye est ce que u bɛ k'o kɛ u b'o kɛ n'a ye. fɛn dɔ bɛ yen fana maaw t'o dɔn nin wari min bɛ di san o san yɛrɛ kura ka di cour des comptes bɛna kɔrɔlen sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ a kɛcogo ɲɛna wala a kɛcogo ma ɲɛ a ye nin bɔ a la caman bɛ dossier di olu sen bɛ bɔ a la parce que kɔrɔlen kɛcogo ma ɲɛ n bɛ min dɔn n'o ye seni ta ye ni wari dira dɔrɔn anw bolo sibiri fɔlɔ min bɛ da o kan an bɛ tɔnsigi kɛ an bɛ bɛɛ wele k'a fɔ salon ta min dira a musaka kɛra tan fo ka taa se a taama laban ma ɲinan ta min bɛna di musow aw ta filɛ denmisɛnw aw ta filɛ a tɔ an b'a kɛ cogo di n bɛ min fɔ aw ye tɔ min bɛ to kɛmɛ sarada la o tɛ se ne ka tan mago ɲɛ n bɛ se ne ta dɔn dɛ a tɔ o tɔndenw bɛ min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baara kɛ ni a ye nka nin bɛɛ la
jama kuma bɛ ni mun taga kuma bɛ yen kabini ni jɔra fɛn ma bɔ anw ka baara kɛcogo la mun na parce que an ma deli ka an ka baara siri nin ko in na ne k'i bɛ bolomafara kɛ musaka bɛɛ ye e bɛ coro nka ni bolomafara ye bolomafara de ye n'a nana alhamdulilayi n'a mana e yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye e b'o kɛ anw bɛ baara kɛ ni o de ye. Ok. Ni tigɛra sa o dɔ bɔra nin na sa o anw kɔni tɛ don o kɛlɛ la. Ayiwa. A ye laɲini dɔ kɛ maître président a ye laɲini dɔ kɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ la an panna yɔrɔ kɔnɔ a ko chef de file de l'opposition ni m'a fili o laɲini kɛra aw ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la ale an b'a mɛn mɔgɔw de da an y'a dɔn ni mɔgɔ min ye o ye honorable Soumaila Cissé paix à son âme Ala ka hinɛ a ti yan bi chef de file de l'opposition a y'a laɲini ko jɔyɔrɔ ka di ale ma ale jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn de ye démocratie kɔnɔ kelen fila ni m'a fili chef de file de l'opposition wari min bɛ di a ma a muso ka bɔ jamana marabaaw de kun i bɛ se k'o wari minɛ tila ka taa kɛ ngwara laban ye tuguni wa o ɲininkali fila chef de file de l'opposition a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye aw y'a laɲini ni wari dira a ma a baara min kɛ a bɛ se ka kɛ ngwara laban ye wa. chef de file de l'opposition ko fɔra Mali kɔnɔ siɲɛ fɔlɔ la san 1994 ne de donna n'a kuma assemblée kɔnɔ a fɔra o de a waati sɔn ma d'a ma parce que ne tun ye chef de file de l'opposition ye a fɔra Muntaka de la mais musaka kun t'a la kuma mun na an filɛ jagafɔ min na ɲɛmaa b'a la n'i taara sɛ kulukulu lajɛ i bɛ dɔnnikɔrɔkuntigi ye n'i taara misi wɛrɛ lajɛ i bɛ misi kamalen ye mɔgɔ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ko dɔ tɛ jira k'a fɔ nin bɛ kuma anw tɔgɔ la o de ye chef de file de l'opposition ye opposition kuntigi tɛ dɛ opposition kuma lasela de don a kuntigi tɛ parce que bɛɛ b'i ka parti la bɛɛ b'i ka baara kɛ ni hakilila ye musaka min bɛ di a ma o musaka min bɛ kɛ waasa démocratie ka sinsin a bɛ d'a ma o de kama n'a dira a ma ni baara b'a kɛcogo ma a ka nasɔngɔ tɛ a ka bɛnja wari tɛ jamana kana to kulu kelen bolo o k'a sago k'a la tɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di fanga bɛ kunbɛn ni fanga de ye a di kun y'o de ye mais o fana na ni o dira ɲininkali ye fila ye n'i m'a bɔ a sira fɛ ne bolo i bɛ ɲangi filanan yali a bɛ i bali k'i jɔyɔrɔ fa o ne kɔni bolo ni ne maa min bali k'a jɔyɔrɔ fa o mana jamana ko kama o nana a yɛrɛ de kama o nana a yɛrɛ de kama. Parce que maître o kuma fɔ kun ye mun ye Seku ka bɔ kuma kɔnɔ an y'a ye partiw masini de fɔ partiba minnu ni an kun b'u dɔn gɛlɛya min kɔnɔ fɔ a partiw cira fila ye a fɔlɔ dɔ ye URD ye a cira fila ye fo ka taa sariya bolo kan fo k'o tila fila ye filanan RFM a cira fila ye fo ka taa sariya bolo kan ne b'a fɔ n'a ɲɔgɔnna caman ni bɛn bɛ yen nɔ ko chef de file yɛrɛ kuturu ka parti fo ka taa fo tribunal kɔnɔ démocratie ko an bɛ se ka minɛ fɔ o la tuguni nafa jumɛn b'a parti kelen la tuguni tɔn min dabɔ kun ye fanga ɲini ka fanga mara n'o taara ci ka kɛ fila ye tɔn dɔw bɛ se ka aw minɛ ni mun ye tuguni. n bɛ se ka fili mais ne ka dɔn na i ye min fɔ ala ka hinɛ Soumaila bɛ n dan don min na ale tun bɛ chef de file de l'opposition la ale yɛrɛ la a tun bɔra la parce que a danna transition de kɔrɔ transition kuma opposition ko kuma tun tɛ yen sango chef de file mais ne ka dɔn na gɛlɛya bɛ don a ka parti kɔnɔ tuma na fo ɲɔgɔn wele bɛ kɛ ka taa kube la o y'a sɔrɔ Soumaila ti balo la o y'a sɔrɔ chef de file de l'opposition tɛ nka a ti bali ka kɛ nin ka chef de file de l'opposition sɔrɔ nka i ye kuma dɔ fɔ sisan n'ale ka parti nana gɛlɛya sɔrɔ fo ka taa se kubela taa ma i ko CND y'a sɔrɔ nka a mɛnna a ɲin'a san 30 ye o fana y'a sɔrɔ mais i y'a fɔ ko FPM y'a sɔrɔ ngo FPM de tun bɛ fanga la donc fɛn minnu nani nin ko ninnu ye partiw kɔnɔ an ye baara minnu kɛ charte kɔnɔ a laɲini de nin si b'a ka bɔ a la pewu nin si b'a ka dabila partiw u y'a kɛ k'a tiɲɛ ne bɛ min fɔ partiw ma tiɲɛni ko la ma dala ni maa wɛrɛ b'a fɔ parti ko ye kɔlɔlɔ min se ne ma ma dala n'a sera maliden wɛrɛ ma nka fɛn dɔ bɛ filaw dimi o t'i wɛrɛ cɛ kun bɔ nin baara min kɛra ni gɛlɛya bɔra la an b'a lakile cogo di parce que maratigiw ti jamana ni partiw t'a kɔnɔ an ka fitinɛ to yen
an ka ɲɔgɔn buruja to yen an ka fara ɲɔgɔn kan an ka a dilan ni minnu man ɲi a kɔnɔ an k'olu sen bɔ a la journaliste ko in na dɔw b'a kɔnɔ minnu man ɲi dɔgɔtɔrɔw la dɔw man ɲi lakɔlikaramɔgɔw la dɔw man ɲi surasiw la dɔw man ɲi dugutigiw la dɔw man ɲi an ka ɲumanw bɔ yen an ka jugumanw bɔ yen an ka baara kɛ ni ɲumanw ye. D'accord. Ok, an bɛ a da bɛɛ lajɛlen kulo kan aw bɛ ka radio Jɛkafɔ lamɛn nin waati na an ka émission min bɛ yen n'an k'a ma ko débat politique o kɛnɛ de don bi an ka mɔgɔ welelen ye maître Mutakatali Tall mɔgɔ dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na fɛɛrɛtɔn min bɛ yen n'an k'a ma ko sinidi faso yiriwatɔn o maa ɲɛmaa don an n'ale de bɛ ka baabu ɲɔgɔn fɛ maître an bɛ taa ɲɛfɛ n'an ka ɲininkaliw ye maître ni maa min y'a ta k'a lajɛ bi furancɛla fanga na ni o ye transition ye ka na bila bi la yala a kɛra sababu ye a kɛra fanga ye fanga min ni a y'a to an sera k'an ka yɛrɛya an ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ ka o sɔrɔ wali kelen a kɛra sababu ye k'an tigɛ ka bɔ diɲɛmaa la wa diplomasi hokumu kɔnɔna na i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o yɔrɔ la. Laɲini min kɛra transition in kɔnɔ a ju bɔra 10.17 mesures in de la n ye min fɔ sisan an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka jɔ an yɛrɛ ye o baara min kɛra kulu fila bi fo a hakilila bɔra minnu na n'olu ko Mali tɛ se ka kɛ a yɛrɛ ye ni nin baara in ma kɛ ani minnu yɛrɛ y'a baara kɛ minnu ye hakilila waleya o de la Surasiw ni M5 ka jɛ a nana ni fɛn dɔ ye jamana kɔnɔ n'i ko ne bɛ kɛ n yɛrɛ ta ye o kɔrɔ ko ne bɛ bɔ dɔ ka jɔnya la i bɛ bɔ min ka jɔnya la fo n'a dɛsɛra yɔrɔ min na tɛ n'a se ye min ye a b'o kɛ ka baara gɛlɛya i bolo an y'o sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ni o kɛra fɛn dɔw bɛ yen i bɛ don o da fɛ ka i yɛrɛ lakana fɛn dɔw kana se k'i sɔrɔ hakilila Mali diplomasi taara boli o yɔrɔ de kan mais kuma kɔnɔ a y'a walanwalan fana bɛ jaabi walanwalan. Ayiwa bon dɔw b'a jira k'a fɔ ko transition in kɛra sababu ye ka an ni diɲɛma bɔ ɲɔgɔn na quoi dɔw b'o fɔ quoi par exemple France ni jamana wɛrɛw depuis u nana donc maa caman ye jamana in bila e yɛrɛ ka ye la o ye tiɲɛ ye wa. a bɛ fɛ ka diplomasi yɛrɛ kɛ kunba ten ka jamana ni jamana cɛw ko k'u kala ni k'u don ɲɔgɔn na. est-ce que a kɛra sababu ye k'an ni diɲɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa ou bien an ka maa sɔrɔtaw de cayala. Jamanaw cɛ a sariya fɔlɔ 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 u b'a fɔ a ma tubabukan na égalité souveraine des États jamana bɛɛ ye kelen ye si tɛ si sanfɛ si ma fisa ni si ye jamanaw yɛrɛ cɛ a baara fɔlɔ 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 ye o de ye min y'a kɛ minnu nana ka don an ka jamana kɔnɔ fanga kabini n'u na waati an fufafuw olu ma sɔn u k'an ka jamana na yan ta ye an tɛ sɔn maa wɛrɛ ka don o kɛlɛw ma kɛ foyi ye jamana in kɔnɔ yan minnu y'o kɛlɛ kɛ olu donnen don o résistant à la pénétration coloniale olu y'o baara kɛ nka dɔ nana ni kanɔ ye dɔ nana ni bamanan marifa ye a fanga tɛ kelen ye u donna fo ka taa yɛrɛma hɔrɔnya ta don min na tile kelen ma kɛ ni muruti ma kɛ k'a fɔ an ma jɛn n'u ye yan nɔ anw nana b'o la ka na don kɛlɛ la ko ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o ye la lutte pour l'indépendance partout ni syndicats de bilala o ɲɛfɛ a waati fo ka na se yɛrɛma hɔrɔnya tali la yɛrɛma hɔrɔnya talen fanga fɔlɔ min nana a ka baara fɔlɔ kɛra nin ko in de ye an bɛ kɛ an yɛrɛ ye k'a kɛ ka se a se dan ma o kɔfɛ fanga fɛn fɛn nana o kɔfɛ i b'a a président fɛn fɛn ta dɔ ye ko dɔ kɛ Mali kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ma sɔn Mali ka tereke hali ni a bɛɛ ma ɲɛ n tɛ sɔn Mali ka tereke donc sisan o de nana kɛ an ka laɲini belebeleba ye transition in kɔnɔ ni minnu sɔnna o ma an n'olu bɛ to jɛ la ni minnu ma sɔn o ma an t'an yɛrɛ ye u t'aw yɛrɛ ye ne bɛ o de dɔn nin ko in na n'i sɔnna ko an t'an yɛrɛ ye ko yɛrɛ ta y'i yɛrɛ ye an ka ɲɔgɔn bonya an bɛ jɛ ka baara kɛ
nka n'i ko de e ka bon ni anw ye se bɛ e ye ka tɛmɛ anw kan marifa b'e bolo ka tɛmɛ anw kan nafolo b'e bolo ka tɛmɛ anw kan e bɛna anw tereke i ti maliden kelen sɔrɔ faama fara fantan kan min bɛ jɛ ni o ye. Ok. Président, Mali ni Faransi cɛ ni e Muntaka Tall e min filɛ ne ɲɛkɔrɔ bi ni e kun ye Mali président ye makɔrɔ min kɛ Mali la ka avion ta kana jigin i ka jamana kɔrɔnfɛla la k'i ka taa kunbɛn ani a bɛ kumalankolon min fɔ jamana ma e kun bɛ sɔn i ni Faransi ka to nin bolo kan walima ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na e Muntaka ne ye Mali président ye. Ne kun Mali président ya a fɔli ka nɔgɔn ne kun y'a ye ka tɛmɛ n'i y'a ye kan mais n bɛ min kɔni dɔn diɲɛ foyi tɛ yen k'o bɛ se ka kɛ Mali ma dɔgɔyalima ye ko ni Muntaka b'i jɛ ni o ye don dɔ la kumaw bɛ na o ne ye ko dɔw kɛ nin ko ninnu na koyi bi ko tɛ dɛ kabi 91 ko sisan n ye tiɲɛ dɔw fɔ yɔrɔ dɔ la n banna ko dɔw ma yɔrɔ dɔw la a kuma fɔ don bɛ na donc fɛn bɛ se ka kɛ Mali ma dɔgɔyalima ni tɔɔrɔ ye a balan tɛ jɛ n'a ye n bɛ taa yɔrɔ jan yɛrɛ i ko ne kun ye Mali président ye n ye Mali président ɲini o ni Ala kun y'a di ne ma ne ma d'a la ni makɔrɔ kun b'a se ka miiri yɛrɛ k'a bɛ se ka bɔ Mali ma kuma tɛ k'a kɛ ma parce que ni b'a da cogo min na sɔngɔnɔ b'a mɔti. Ok, maître an bɛ taa ɲɛfɛ ni ɲininkali ye sisan an bɛna ɲininkali min kɛ o de ye k'a daminɛ transition nali la ka na se sisan ma e yɛrɛ ka ye la u ye jumɛn de kɛ n'o ɲɛna u ka fanga kɛra jumɛn ye ani mun de ma ɲɛ ni o y'u ka faiblesse ye. Min ɲɛna ni a bɛɛ ye halisa an k'an jija o kana tiɲɛ maliden ka kɛ Mali fɛ ka waso ni malidenya ye ka jɛ ni tɔɔrɔ ye Mali kama an kun mɔna nin ma dɛ o bonya n'o nafa ye mun ye an ka jamana in ne m'a fɔ abada ko fantan jamana don ko jamana don a fantanyara marakojugu fɛ o fantanyani min kɛra min b'an bolo bi n'o ka bon ni nafolo bɛɛ ye o ye jamanaden de ye n'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ jamana kɔnɔ ko a ka taa wolo ko bala f'i ni jamanaden ka bɛn a kan ni tɔɔrɔ nana jamanaden ma boli a m'a fɔ an ka segin jɔnya la f'a ko de ne jɛna ni tɔɔrɔ ye ne bɛ n ka Mali fɛ ne bɛ waso ni n ka malidenya ye ne kɔni bolo an ka transition ye ko min kɛra n'o ka bon ni ko bɛɛ ye o yɔrɔ de ye. Donc u ye mɔgɔw a y'a to mɔgɔw sera ka k'u yɛrɛ la quoi. Malidenw kɛra Mali fɛ u jɛna ni tɔɔrɔ ye Mali kama u yɛrɛ di Mali ma u bɛ waso n'u ka maliden ɲumanya ye nin sɔrɔ man di don o don dɛ. Mun de la u y'o kɛ e yɛrɛ ka yela mun de la jamanadenw y'o kɛ ninnu ye. Jamanadenw y'a ye de fɛn min fɔra o ye olu ka laɲini ye ko minnu waleyara a daminɛ na ko minnu b'a la ka waleya o y'olu ka laɲini ye. N'i y'o jumɛn n'i y'o ko la i b'i don a la. I n'a fɔ jumɛn. N'i ye a fɔ n'i ye kelen ta a kana k'i ɲɛna ko dɔwɛrɛ tɛ yen sisan ne y'a fɔ ne tɛ tɛgɛrɛ fɔ n kun fɛ an ka jamana kɔnɔ bi n'i y'a ye anw bɛ se k'an ka avion ta sɔrɔdasi avion ta ka sɔrɔ an ma taa yamaruya ɲini mɔgɔ fɛ yala an bɛ se k'an ka avion ta wa o ye koba de ye fɛn min kɛra Kidali a n'a baara ma ban o ma dogo mɔgɔ la o bɛɛ ye Mali kanu don transition kanu don malidenw na. Maître, mais président, le président, il y a Moussa Fanga, Sambouane Saba, Adam Nanyana, Kabay Yana, o kun fara ko transition fanga do. Adam na kuma sɔrɔ n ka dɔgɔn dɔɔni. Adam Nanyana kɔni. Adam Nanyana. An bɛ fanga min na sisan, o fana ye transition ye. An bɛ san 4 nan a kɔnɔ bi. Miiriya la, ni fanga min bɛ ka taa nin ani Musa ka fanga kɛcogo danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲininkali fɔlɔ ni danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara min danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ i b'o fɔ n ye ka bɔ o kɔnɔ fanga in n'a bɛ ka taa n'a sɔrɔ a taacogo ka ɲi e bolo dɔ kan ka fara kan wa dɔ man ka fara kan an bɛ san 4 na fɔlɔ. N'i ko n ka danfara fɔ ni fanga ni Musa fanga cɛ n bɛ misali kelen d'i ma parce que o man lakali ye n y'o ye Musa tile la
constitution kura tara san 1974 ni transition na constitution kura tara san 2023 IDPM clé la constitution tato maa dɔw bɔra k'a fɔ an ma jɛn n'a ye nin tɛ anw ka laɲini ni maɲi Mali ma yamara kun t'u bolo u ka tɔnsigi kɛ k'o fɔ u y'u dogo k'a kɛ sɛbɛn ye ka sɛbɛn cari jamana kɔnɔ u ye san 5 kaso kɛ o kama munna y'a fɔ k'u ma sɔn ni sen in na kulu minnu ko k'olu ma sɔn campagne na ORTM min ye dayɛlɛ ye k'u kana fɔ k'u ma sɔn ni maa min ma o danfara ye ne t'a dɔn min bɛna f'i ye i k'a dɔn ko nin ko ninnu danfaraba de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ni fanga in taabolo ka ɲi n'a taabolo ka ɲi n'a fɔra ko ka dɔ fara a kan bi e Muntaka Tall bɛ mun de fɔ yaasa a ka se ka s'a kundama la. N bɛ na a ye n ɲininka ko mun ɲuman bɛ yen mun ɲɛna ne bolo n y'a bɛɛ ye a ye ɲininkali wɛrɛ kɛ o a ko mun bɛ yen n'o ma ɲi ɲɛkɔrɔ minɛni banbali o tɛ ne fɛ ko ye. minɛni banbali o tɛ ne fɛ ko ye. Yala o tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ komi e yɛrɛ ye sariya dɔnbaa ye. N'a bi kɛ d'abord sariya ni ko kɛra sariya bi a fɔ de n b'i ɲangi kabini kangarida kana se amandi ma kana se tile damadɔ kaso ma fo kana se san yirika kaso ma nin bɛɛ bi sariya de kɔnɔ n'i b'o sariya labato e bɛ se k'a daminɛ kabini fitini wali bɛ taa daminɛ sanfɛla la filanan kangarida bɛ yen o tɛ ne fɛ ko ala ko tiɲɛ m'a fɔ bin kɛra bɛɛ kan dɛ mais a ko b'a la ka tɛmɛ sira min fɛ ni yɛlɛma dɔ donna a la o ka ɲi parce que ne y'a fɔ an bɛ transition in na bi n'i bɛ fɛ k'a dɛmɛ fɔlɔ i bɛ na ni basigi de ye fɛn fɛn ye basigi n'i nana n'o ye transition dɛmɛ ni fɔlɔ ye fɛn fɛn ye gɛlɛya ye n'i nana ni o ye a bɛ ko n'i ye transition ɲɔni ka bila jamana kɔnɔ e ka bila gɛlɛya kɔnɔ donc fɛn bɛɛ man ɲi caman ka ɲi n'o y'a sɔrɔ min ka ɲi n'o kun ka dɔgɔ ni min man ɲi ye foyi tɛ ne bali k'a fɔ k'a fɔ n ma jɛn n'a ye. mais maître min ka ɲi u ka ko la nka fanga a tɛ se ka kɛ ni juguman t'a la fanga tɛ se ka kɛ ni ɲuman t'a la. d'accord mais min ka ɲi u ka fɛnw na i ma lakana yɔrɔ fɔ ne fɛ fanga kɔrɔ min binna n'i ye jateminɛ kɛ lakanabaliya ninnu tun b'a la. e ne ɲininka i ko jumɛn ka bon bolo n'a bɛɛ ye. min ɲɛna n ko min ɲɛna. i ko jumɛn ɲɛna n'a bɛɛ ye min ɲɛna n'a bɛɛ ye n y'o de f'i ye. minnu ɲɛna quoi. mais non i ko min ɲɛna n'a bɛɛ ye ne bolo n y'a f'i ye n ko malidenw ka don maliya la fɛn wɛrɛ bɛ yen wa i ye lakana min fɔ o bɛ yen o kɔnɔ n y'a fɔ fana n ko lakana in bɛ yen bi an ka sɔrɔdasiw ne tɛ maliden kelen dɔn min t'u nɔfɛ min tɛ tɛgɛrɛ fɔ u kun ka d'a kan lakana caman farala a kan mais n bɛ a fɔ toujours aussi malidenw ka muɲu lakana ani gɛlɛya ni fitinɛ banna o tɛ kelen ye halisa ko dɔw bɛna se ka kɛ yɔrɔ dɔw la mɔgɔw kana u kɔ don an ka sɔrɔdasiw ma o kama parce que u ka bɛna lakana ye o m'a fɔ an ye daba ma ye baara banna dɛ k'a fɔ an t'an yɛrɛ ye o fana ye koba de ye o mais gɛlɛya minnu bɛ yen kuranko gɛlɛya bɛ yen bi ka gɛlɛn dutigiw ma o gɛlɛya bɛ yen donc nɔgɔyaw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen n'i da de gɛlɛya kan dɔ bɛ fara a kan n'i da de nɔgɔya kan i donna nkalon na a fila de bɛ fɔ an b'a fanga fara ɲɔgɔn kan k'a dilan. o gɛlɛyaw la min ma ɲɛ u ka baaraw la yala dɔwɛrɛ b'i bolo ka fara nin kan. n m'a fɛ mɔgɔ kuranko bɛ yen wa an sigilen bɛ na sisan. o kɔni an tɛ kurantigɛ la. o ye tiɲɛ an b'o la mais an ye dɔ mɛn laban in na nouvelle taxation in na nɛgɛjuru sira citaw ani orange money ni mobile cash ni fɛn ninnu yala i hakilila ye jumɛn ye o fana kan i yɛrɛ fɛ o ko bɛ cogo di lahalaya jumɛn na. mun nana ni nin ko in ye jamana mana kɛ cogo o cogo a mago bɛ musaka la jamana bɛɛ n'i bɛ fɛ i tɛ ka k'i yɛrɛ ye musaka in bɛ bɔ jamanadenw de kun i bɛ fɛ i tɛ ka k'i yɛrɛ ni o bɛ yen o musaka ɲinini
i bi hakili to fɛn damadɔ de la n'a bɛ se ka nɔgɔya i bolo bari n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ mara kɔnɔ i ni jamanadenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n m'a fɔ jamanaden bɛɛ dɛ parce que ni bɛɛ bɛnna ɲɔgɔn kɛ dɔrɔn ko maa si tɛ min ko nin ka ɲi dɔrɔn a n'o kɛra buna hadamaden de ye e bɛ dandaloma fɛ donc i ni jamanaden fan caman aw ka bɛn ko kan ni k'i ma sisan jamana mago bɛ musaka la a ye dɔ bɔ i bɛ min ɲini o k'a sɔrɔ jamanaden fanga bɛ se a kɔrɔ n'a fanga tɛ se a kɔrɔ wali ni tɔɔrɔ b'a kan fɛn min ni a ni yɛrɛ gulonnen b'o la n'a b'o de ta ka di a bɛ gɛlɛya ma a bɛ muruti kelen filanan n'i ko buna hadamaden ma a kɛra fɛn o fɛn ye n bɛ nin ko in kɛ n'a y'a miiri ko i binna ne kan a bɛ gɛlɛya ma o de la adamaden yɛrɛ a dacogo kɔli a bɛ jɛ ni o ye nka wolomani ka bɔ ɲɔgɔnna kɛ a ka gɛlɛ adamaden ma a sabanan ye min ye n'i ye musaka minɛ jamanaden na k'i b'a don min na a k'a ye a k'a sɛgɛsɛgɛ tɛ dɛ a k'a ye a naaninan i yɛrɛ ka n'a fɔ a ye waati bɛɛ ne ye nin de kɛ ne ye nin de laɲini ne ye nin de kɛ e ko di ni n ye nin bɛɛ fɔ an mago bɛ musaka la lakana b'o la yiriwa b'o la furakɛli b'o la donc o ka kan ka ɲini nka a ɲini yɔrɔ la n'a nana kɛ sisan e taara i ɲɛsin yɔrɔ ma k'i bɛ nafolo ta yen dɔ b'a ka nasɔngɔ de tigɛ ka di dɔ bɛ a ka furasɔngɔ de ta ka di parce que i bɛ maa caman ye u bɛ fɛn o fɛn kɛ se bɛ u denw minnu ye se bɛ u balima minnu ye u b'a ci u ma bɔlɔlɔ sira in de kan wa n'i taara ta o la a bɛ gɛlɛya misali ala ye maa sɛrɛ ye bi ne ko n ka wari ci dɔ ma n bɛ wari ci a ma sunkalo o sunkalo a ko n ma ka n'a kɛ yɔrɔ sumare ye n bɛna a minɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min na ka n'a sen na ne b'a dɔn ne b'a dɔn donc n'a sera o yɔrɔ ma a gɛlɛyara o kɔfɛ an kun bɛ se ka ɲininkali kɛ tayɔrɔ wɛrɛ t'a la wa wali tacogo wɛrɛ t'a la min bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ma wa ne bolo o miiri o ma se a dan na o miiri ma se a dan na tacogo wɛrɛ ni tayɔrɔ wɛrɛ kun bɛ se ka y'a la nka n'i ko sisan n b'a kɛ tan ka n'a to jamanaden dɔ k'a fɔ se tɛ ne ye de bin kɛra ne kan se bɛ min ye kun o yɔrɔ la n bɛ ko walanwalan n m'a fɔ n t'a fɔ ko ka taa minɛ nafolotigiw la dɛ n ko n'a fɔra de ko faso kungo bɛ yen a ka fɔ bɛɛ ka dɔɔnin di wali tacogo wɛrɛ ka y'a la min n'a ti minɛ dɔ la ka dɔ to parce que n'i donna ka ban mɔgɔ k'a fɔ bin kɛra ne kan gɛlɛya bɛ don ko la a fɔra ko baara minnu bɛ kɛ n'a ye yɔrɔ dɔw bɛ mali kɔnɔ o foyi t'olu fɛ yen a sera tɛ yen a dɔgɔtɔrɔso tɛ yen a foyi tɛ yen fɛn fɛn bɛ olu ni mali cɛ n'u soma ye e min ye bamakɔ bɛ wari min ci u ma ni kalo sara bɔlɔlɔ sira kan n'a fɔra ko dɔ bɛ taa tigɛ o la a faamu man di n bɛ bɔ nin kuma na ni min ye a fɔra k'a bɛ taa don fɛn minnu na kelen b'a jɛ o ka gɛlɛn ne ma dɛ o ye kalanyɔrɔ ko ye n ma ekɔli ko y'a la ekɔli ko ka gɛlɛn ne ma n b'a fɔ waati bɛɛ fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ ye jamana kɔnɔ o ye kalan ni dɔnniya de ye ni nin bɛɛ kɛra mɔgɔ ko ma sɔn a fɔra ko kalan ni dɔnniya niyɔrɔ t'o la ne hakili ɲinɛ kɛra o kɔ wa a tɛna se ka sigi fɛngɛ la. Mayiga ɲininkali b'i bolo. Bon ɲininkali min bɛ bolo ne kun n ye ɲininkali min kɛ président na n ko jamana marabolo kɛcogo kɔnɔ n'i ka yeta ye fanga bɛ ka taa bolo min fɛ nin ye ni dɔ kan ka fara a kan ni hakilina jumɛn y'a la. ka dɔ fara transition kan. transition in kuntala kan. transition si tɛ yen furanjɛ ko foyi tɛ yen n'a mɛnna ko gɛlɛya t'a kɔnɔ n'a fɔra bi
ko jɛ ka fɔ ɲɛmaaba ko a bɔra a la a yɛrɛ ka laɲini na wali fɛn dɔ ale kɔni ɲɛmaaba tɛ yen bi directeur par intérim de bɛ yen ni directeur kura ma na min tɛ intérim ye mɔgɔ bɛ fili Jakafɔ ma an filɛ émission min na n'aw bɛ animé n'a fɔra ko aw taara bi ko aw sen bɔra a la ko dɔ nana bila yen waati ni o waati ko hakɛ ma ye o la ko dan dɔ ma f'o la a bɛ gɛlɛya fanga munna a bɛ fɔ ko a bɛ ban nin waati in na fanga dɛmɛ ko don bari jamana tɛ yen hali masakɛw bɛ yɔrɔ min na hali masakɛw ka masakɛ bɛ yɔrɔ min na n'a tɛ fɔ ko fanga bɛ ban nin waati sagi bɛ k'a kan o bɛ kɛ mun na walasa minnu sɔnna fanga ye u k'u seko bɛ kɛ baara la baara ka ɲɛ o waati kɔrɔ minnu ma sɔn u kana sirakɛrɛnnen bila u kana taa don marifata la u kana taa don kabakuru ta la u ka fanga yɛlɛma don kɔnɔ ni o tɛ yen u bɛ se ka sira wɛrɛw ta o kama transition a kɛra yadɔ nin fɔ ma se jamana ne sera jamana taayɔrɔ ma a bɛɛ kelen ye min fɔ dugu kɔnɔ dugu fitinin kungoda fɛ ni dugutigi sara ni dugutigi kura ma sigi dugu maracogo bɛ gɛlɛya dɔɔnin parce que transition de bɛ o la jamana ko yɛrɛ da transition nana a kan ka min kɛ a b'o kɛ transition ban waati bɛ fɔ a bɛ ban o kɔnɔ transition ka ban ani jɔn min kɛ candidat ye jɔn min na jamana mara transition kɔfɛ o tɛ kuma kelen ye mais ni transition ma ban n'a ban don ma fɔ a man ɲi jamana ma mais o ko la n y'a fɔ n ko hakilila saba de bɛ yen minnu ko an ka taa dɔrɔn banba t'a la olu u ma ko faamu wali u tɛ transition fɛ u b'a la k'a bila sira jugu kan minnu ko vote ka kɛ bi o tɛ se ka kɛ fɔ a ka labɛn minnu ko an ma da nin ko in na fiyewu an ma da nin ko in na an b'a fɔ a ye na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dala kuma ka se ka waleya a bɛ se ka kɛ don min na ka ɲɛ an ka bɛn o kan an ka baara kɛ o kɔnɔ. président ɲɛ bɛ ban cogo la président. ala ka masaya ko mun tɛ ban mais ban cogo min ka di transition a bɛ ban ni vote de a ka kan ka ban ni vote jɛlenya de a ban don bi fɔ an bɛ o baara min ka kan ka kɛ o baara bɛ kɛ cogo jumɛn ye jɔn ni jɔn bolo bɛ don o la an bɛ sɔrɔ ka taa o la o ban don min fana bɛ fɔ fana an ka bɛn o kan ni min fɔra a kana wuli n'a bɛ wuli a ka fɔ a dalu filɛ nin ye malidenw k'a fɔ jɔngala tiɲɛ don a kun tɛ se ka kɛ. ok c'est bon an bɛ foli di bɛɛ ma halisa an b'aw hakili jigin radio Jɛkafɔ don an ka émission min bɛ yen n'an k'a ma ko débat politique dimanche o dimanche an b'o kɛnɛ de kan bi su in na an ka mɔgɔ wele maa min ye maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ maître Muntaka Tall min n'a ye ministériyaw kɛ ka tɛmɛ parti min bɛ yen n'an k'a ma ko siniti faso yiriwa tɔn o ɲɛmaa yɛrɛ de don donc an n'ale de bɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ bi su in na ayiwa président an bɛ don ɲininkali min kɔnɔ sisan bɛɛ bɛn b'a kan jamana marabaaw ani minnu maralen bɛ jamanadenw yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya a bɛ yen bi yala e yɛrɛ fɛ furancɛla fanga in kɔnɔna na est ce que jigisigida bɛ maliyɛnw ye wa an bɛ lafiya waati jumɛn e yɛrɛ ka ye la. an bɛ segu an bɛ ɲininkali ka ɲi an bɛ lafiya don min na o bɛ daba ma bolo yali an b'a la ka baara kɛ ka cɛsiri kɛ an ka lafiya wa. diɲɛ ka gɛlɛn bi yɔrɔ bɛɛ ka gɛlɛn mali ka gɛlɛn min bɛ se ka na ni nɔgɔya ye fɔlɔ an kana foyi kɛ min bɛ gɛlɛya fara gɛlɛya kan o de ye nɔgɔya an kana an bolo bɔ ɲɔgɔn bolo an kana fufu ɲɔgɔn bolo an kana kɛlɛda caman dayɛlɛ o ye nɔgɔya fila o de an b'a fɔ n ko minɛniba in tɛ ka fɛn parce que o bɛɛ bɛna ni gɛlɛya ye sabanan sigiɲɔgɔn ka gɛlɛn dɛ sigiɲɔgɔn o sifa bɛɛ ka gɛlɛn a ka gɛlɛn adamadenya la a ka gɛlɛn diinɛ la a ka gɛlɛn jamana mara la an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen an n'u ka kuma n'u ka bɛn a bɛ se ka kɛ an hakilila tɛ kelen ye an k'an bɛ taa AES la k'an to AES kɔnɔ an n'an sigiɲɔgɔn ka bɛn an bɔra CEDEAO la o tɛ kɛlɛkun ye an n'an sigiɲɔgɔn ka bɛn o fana ye nɔgɔya sira dɔ ye nɔgɔya sira wɛrɛ bɛ yen
gouvernement b'a seko kɛla yuruku ni nganamu na nka halisa a barika ka bon jamana kɔnɔ ni o bɛ yen nɔgɔya na man di ani fɛn wɛrɛw muta ka ɲininka musoya ɲininkali kelen bɛ duguma an kana ɲininkali kelen dɔrɔn président a fɔra ko maliden ko résilience n'o ye ka k'i yɛrɛ kolo la jamanadenw y'a kɛ dɛ an ye kalo 7 kɛ embargo kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana in bɛ gɛlɛya la nin y'a san 13 maa dɔw bɛ an ka jamanadenw ni an dafɛ jamana dɔw compare ɲɔgɔn na ni k'u dama ɲɔgɔn ma o misaliya dɔ ye Burkina jamanadenw n'an ka jamanadenw est ce que bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ maliyɛn den na tuguni ko résilience wa e mun taga yɛrɛ président maliyɛn den ma se a dan na wa n'a tɛmɛna nin kan kɔlɔlɔ tɛ se ka bɔ a la wa. a ye caman kɛ nka a ye min kɛ o sara ye de ka na fiɲɛ bɔda di a ma o sara ti dɔ fara cɛsiri kan o sara ye de lafiya kuma sera sa an kan ka baara kɛ o de kan n'o tɛ maliden y'a seko kɛ a y'a seko bɛɛ kɛ min b'a bolo a y'a di min t'a bolo a y'a di maa bɛ jɛ ni min y'a jɛna n'o ye maa tɛ jɛ ni min y'a jɛna n'o bɛɛ ye malidenw bɛ fo k'u barika n'a tɛmɛna nin kan kɔlɔlɔ tɛ bɔ a la wa. ne kɔni ne mun ta ka baara ye min ye ala kun kana se nin ma ne ka baara ye min ye mun bɛ se k'a kɛ nɔgɔya bɛ na don o don min ni gɛlɛya tɛ kelen ye o de y'a kɛ n bɛ kuma dɔ fɔ don dɔw la mɔgɔw t'a a kɔrɔ faamuya u ɲɛna nin kuma in bɛ fɔ nin de b'a hakilila la ne b'a nɔ ala ye si min ne ma bi n ye waati min kɛ n bɛ politiki baara la ni ne ye kuma o kuma fɔ min tɛ tiɲɛ ye ala bɛ jiginna gansan tɛ n kɛra ala ma fitiriwale ye n kɛra jamanadenw ma fitiriwale ye n kɛra n ka tɔndenw ma fitiriwale ye ne bɛ yɔrɔ min na bi n ka kan ka ko fila kɛ ko o ko bɛ ko dilan n k'an bolo don o la ko o ko bɛ na n'a gɛlɛya ye n ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sabali an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo an ka taa ɲɛfɛ. ok merci c'est maître ɲana an ka nɛgɛjuru sira labila mɔgɔw ye an bɛ ɲininkali min k'i la sa o de ye mali démocratie yɛrɛ a bɛ cogo di est ce que a bilan bɛ cogo di n'a fɔra k'e ka kuma bilan ka yala a ka ɲi min bɛ yen o bɛ wasa kɛ wa. ne bɛ to a kuma dɔ fɔ ni y'a kuma daminɛ dɔrɔn a bɛ bali maaw la mais ni kuma walawala an bɛ ɲɔgɔn faamuya démocratie tɛ se ka kɛ nkalon ye o cogo si la parce que démocratie ye jɛmu de ye an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya an ka baara kɛ a kɛcogo ma nka démocratie kɔnɔ sariya dɔw b'a la vote bi kɛ jamanadenw mana jɛ ni mɔgɔ min ka masaya ye jamana ka ta ka di o ma waati dɔ gɛlɛya caman bɔra o kɔnɔ o gɛlɛya kana ta ka da démocratie kun o gɛlɛya ka ta ka da mara min ye o kɛ o mara fana kɔnɔ ɲuman b'a la gɛlɛman b'a la ɲuman b'a la juguman b'a la ne tɛ se ka fɔ n k'a bɛɛ ye ɲuman ye n tɛ se ka fɔ n k'a bɛɛ ye juguman ye ne y'a fɔ sisan ko référendum la san dɔ la dɔ y'a fɔ dɔrɔn ko ma sɔn o ye kaso kɛ ni sen n'a fɔra ko dɔw ka taa fɔ ni démocratie tɛ radio jagafɔ bɛ dayɛlɛ yan dayɛlɛ cogo t'a la o donc démocratie ye dɔ kɛ nka démocratie fangaw la baara dɔw kɛra baara minnu gɛlɛyara n y'a fɔ n ko ne ye tɔɔrɔ min sɔrɔ la maliyɛn si ma o sɔrɔ nko tɛ ne bɔ démocratie kɔ o kɛra kɛcogo min na yɛrɛ min ka di ne ye n'an bɛ fɛ mali in ka taa ɲɛ an ka ɲinɛ o kɔlɔlɔ dɔw kɔ sa an ka maliden ɲumanw ɲini an k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka baara kɛ ne bɛ o baara la parce que n bɛ kɔ da la dogoli tɛ nkalon tɛ nanbara tɛ n b'a la k'a lajɛ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko saba kɛ transition in an k'a baara a ka ɲɛ an t'o kɛ Asimi ye koyi an t'o kɛ Muntaga ye an b'o kɛ Mali ye ala k'an kisi k'an tanga n'a ma ɲɛ Mali sɛgɛra ko an ka baara kɛ transition in a ɲɛni yɛrɛ hukumu kɔnɔ a ka ban a ban kuma na n'a ban cogo ɲuman na an ka baara kɛ pour que transition mana ban transition kɔfɛ fanga min bina ɲuman min kɛra transition kɔnɔ o ka sinsin min ye baara jɛ o ka kɛ na kɛ ka baara dafa ne b'o baara la n b'o boliboli la mɔgɔ dɔw m'a kɔrɔ faamuya olu bolo n'i nana dɔrɔn n bɛ nin ko in kɛ ayi nin de b'a kɔnɔ dɛ a ye nin kɛ ne ko n bɛ président ɲini ne b'o dugu mun na n ma taa élection na o
mais malika bono be ne bolo donc bo barala ka ni hagla sabay d'accord c'est vous ngal kili président nan kili dron anga bo kono kan ke jogla bla président naam ngal kili mi bolo naam 26 mars bi ni dugo kun damalo kilima nace a kele e ba kele baw chala ya acteur do yi anya yi ka fo bi mado kumala ale yɛrɛ kun ye jamana maraba dɔ n'o ye premier ministre ye waatila ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ ka yira k'a fɔ 26 mars in bɛna kɛ don min na maa minnu tanyana k'a bɛɛ tɛ kɛlɛ binbaw ye a dɔw ye fatɔw ye a dɔw ye dalumaw ye a dɔw ye lagalatɔ ye o yɛrɛ kɛlɛ o kumaw kunfɛ ni m'a fili Umaru Mariko ye lasiri dɔ kɛ k'a sababu ye ko kɔlɔlɔ se ale ma aw mun ye a kɛlɛ kɛ kuma fɔra maa min fɛ a wagati a kun ka surun o fanga la e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan k'a yira k'a fɔ kɛlɛ min ni a kɛra maaw fɛ malidenw ka bin maaw ka sa fo ka taa se pɔn yɛrɛ ka taa tɔgɔ da maaw la n'a fɔra ko maa caman ye fatɔ ni lagalagatɔw ye e bɛ se ka mun de fɔ an ye aw tun bɛ kɛlɛ in ɲɛma. bon kuma in fɔra don min na ne ka kan ka jaabi min di o don n'o ye jaabi di. a ka d'an ye ka sigi jaabi kan ye. ne kun ka segin a kan bi. a bɛ diya n ye. n bɛ segin a kan. d'accord. ni maa min ni tora faso ko la hadamadenya sira fɛ politiki sira fɛ o tigi o ni jamana ka wale ɲuman dɔn de ka kan o ni jamana ka bonya de ka ca ni jamana ko don diinɛ sira fɛ o tigi bɛ da seedusuw fɛ parce que a tora jihadi de la jamana ye ni maa minnu tora u tɔgɔ bɛ yen u jamu bɛ yen u gulonnen don o dɔnnen don a kow kɛra a jaw bɛ yen o y'a sɔrɔ ja man ca nka a jaw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu somaw tora a la kiri nana kɛ kiri fana jaabi dira ko crime de sang kɛra donc nin bɛɛ kɔfɛ n'i k'i bɛna segin nin kuma kan wali i kun tɛ Mali kɔnɔ wali i b'i kun fɛ. ok o faamuna je pense que an bɛ se ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma sisan radio jɛkafɔ do débat politique maître Muntaka Tall ale de b'an bolo président Sinidi faso yiriwatɔn fɛrɛtɔn o ɲɛmaa de don a b'an bolo kɔrɔ yan donc aw bɛ fɛ ka ɲininkali minnu kɛ ou bien ni kuma dafata b'a bolo a bɛ se ka weleli kɛ 20 24 76 29 20 24 76 29 a bɛ ɲininkali min kɛ a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na o de ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ voilà dɔ bɛ yen allo oui allo allô oui allô bon je pense que nin ka sira man ɲi kosɛbɛ an bɛ se ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔ wɛrɛ ma 20 24 76 29 20 24 76 29 n'aw y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio jɛkafɔ kɔnɔ ɲininkali fɛn o fɛn b'aw bolo ka kɛ maître Muntaka Tall la président du parti Sinidi a bɛ se k'o k'a kunna allô oui allô allô oui allô ok ale fɛnɛ ka sira man ɲi 20 24 76 29 allô oui allô salam alaikum wa alaikum salam kɔri baasi tɛ yen an ba alhamdulillah ba bisimila i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min maître bɛ kumaba la bi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ Mali dɔn ok e yɛrɛ tɔgɔ ka bɔ min wallahi a bɛ Mali dɔn i tɔgɔ Ala k'a sara amina i tɔgɔ allo i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ Sidibe Mohamed Sidibe Mohamed ka bɔ Para Jikɔrɔni ok allo oui awɔ an tulo b'i la sisan i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka kuma ye wallahi n bɛ maître fo maître ye maître ye dɛ n b'a fo Ala k'a sara amina amina allo oui awɔ an tulo b'i la o i ka kuma dɔrɔn voilà n bɛ maître fo n b'aw bɛɛ fo n bɛ Daba Tunkara yɛrɛ fo a diyara n ye Ala k'aw sara dɛ amina nin ye éclairci dannen i n'a fɔ jɛya dan quoi ko politiki kuma bɛ politiki kuma tɛ ne kɔni t'o dɔn mais wallahi Ala ka Mali in taa ɲɛ amina ni Mali in bɔra yan foyi tɛ yen o an bɛ taa min ok taayɔrɔ foyi t'an na ok assalamu alaikum wa alaikum salam merci bien ok o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fo i ka contribution na an bɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ radio jɛkafɔ don n'aw bɛ fɛ ka weleli kɛ ka ɲininkali dɔ kɛ maître la a bɛ se ka weleli kɛ 20 24 76 29 mugan
mugan nani biolon flan woro mugan ani kononton. Allô? Oui, allô? Allô? Ok, je pense que ni Sénégali ma yam sega li di mo vraiment maître Muntaka Tall allez de bambolo ya bishuna. Allô? Oui, oui, allô? Ok, allez Tara. Ok. 20 24 76 Nawyota 29 ya laban am ñoko soro radio jega fo maso kon nana. Allô? Allô, salam alaykum. Wa alaykum salam. Ito ni jamu ka bomi? Radio jega fo ta. Odo. Allô? Oui, radio jega fo do. Ito ni jamu ka bomi? Voilà, pour les mettre quoi. Comme au journalisme, il y a la question de nous il faut que question de nous la question souvent question mun gele ba fo mi fera ɲininkali do mɔgɔ da quoi maître da quoi mais ala yɛrɛ kɛ a ye kuma ɲuman de fɔ a ye jamana ko de bila a bɛɛ ɲɛfɛ ayiwa a faamuna wallahi an ka o foli b'a ye ok ɲininkali dɔ bɛ n'i ma jaabi cogo dɔn a bɛ komi i bɛ mɔgɔ bila kuma dɔ la quoi mais ala yɛrɛ kɛ a ye kuma in bɛɛ jaabi cogo ɲɛna ok mais ɲininkali tɛ yɛrɛ bolo ka kɛ maître la wa bon nkalon ma ɲininkali tɛ ne bolo ka sara ne ye émission bɛɛ lamɛn wa n bɛ k'a bɛɛ lamɛn fɛnɛ i ko k'i tɔgɔ ka bɔ min ne bɛ Muntaka Tall dɔn a mɛnna ne yɛrɛ ɲarala ka ye d'accord i tɔgɔ ka bɔ min wallahi n ka foli b'a ye ko ala ka su yɛrɛ amina i tɔgɔ a ye Mali ko min bila ɲɛfɛ o diyara an bɛɛ ye ok kuma fɔcogo fɛnɛ ɲɛna ok i tɔgɔ ne ye Yusuf Kulibali ka bɔ min ka bɔ Ɲare la mais n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kalabankɔrɔ ma ok merci an b'i fo merci bien 20 24 76 29 mugan mugan nani biolon flan woro mugan ni kononton ma min b'an bolo ya bisu na maître Muntaka Tall de do. Allô? Mba an ce Kalifa Traoré Nafaji bismillah. Ok. D'accord. Ok, i ka ɲininkali faamuna dɔ wɛrɛ tɛ yen kuma wɛrɛ tɛ yen ok donc ok an bɛ ligne di mɔgɔ wɛrɛ ma 20 24 76 29 mugan mugan naani bi wolonfila ni wɔɔrɔ mugan ani kɔnɔntɔn n'i y'o ta allo oui allo oui allo allo an ce i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min allo an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min allo e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min non retour tɛ nin bolo wa oui 20 24 76 29 mugan mugan naani bi wolonfila ni wɔɔrɔ mugan ni kɔnɔntɔn allo oui allo oui allo an tulo b'i la i b'i kumakan kɔrɔta dɔɔni oui allo an tulo b'i la i kumakan kɔrɔta nba baasi tɛ an bɛ ala tanu Gindo ka bɔ Bangɔni na ok ɲininkali dɔ b'i bolo ka kɛ an ka président kunna awɔ a bɛ faamu jumɛn na de ok a faamuna Mali ka taga ɲɛ b'a la wa ok ɲininkali faamuyala ok 20 24 76 29 allo oui allo oui ça va nba n ce i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min c'est Segou Daw ka bɔ min Sangare Bugu la bisimila ba même Muntaka Tall fo ne politique kanu Muntaka Tall de kosɔn quoi n y'a dɔn a mɛnna bon hali mɔgɔ tun tɛ ka politique kuma fɔ ni ye politique kuma fɔ la ne kɛlɛ mais n ye politique kanu Muntaka Tall de kosɔn mais an tɛ parti kelen na bi mais a kanu bɛ n na n bɛ fɛ ka question kelen dɔrɔn de poser a kun a y'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu nana ni mɔgɔ minnu jɛnna
ani mɔgɔ min bɔra jamana kɔnɔ o ka a ko bɛnnen tɛ a ma ne fɛ k'a ɲininka n'a ka sɔrɔ u tɛmɛ ka u ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ u bɛ se ka na u ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ u bɛ se ka ninnu dabila u ka tɔnsigi ninnu hakilila jumɛn ye ninnu minɛnen ou bien ninnu bɔra jamana kɔnɔ sinon ni tun ye politique ko fɔ ne la an tun bɛ kɛlɛ ne wulila ko n ka taa k'an ka dugu maire ye n ko n tɛ politique fɛ mais mun daga yɛrɛ kanu kɔsɔn ne donna politique la ayiwa o ka ca san 30 ye bi ok bon n y'a kanu kosɛbɛ d'accord n b'a fo ok merci d'accord merci bien 20 24 76 29 mugan mugan naani 76 mugan kɔnɔntɔn n'i y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio Jɛgɛfɔ kɔnɔ maître Muntaka Tall Sinidi Maɲɛma allo oui allo allo oui allo bon je pense qu'ale ka ligne man 20 24 76 29 mugan mugan naani 76 mugan kɔnɔntɔn allo allo oui allo bisimila i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ y'a Bagayogo Sɛbɛninkɔrɔ ya Dumuya Sɛbɛninkɔrɔ dɔɔni b'i ka ya Bagayogo ya Bagayogo Sɛbɛninkɔrɔ ne bɛ fɛ ka question kelen poser maître kun mɔgɔw bɛ ka pan kuma in kun na kuma in koloma yɔrɔ ba yɛrɛ dɔ bɛ yen oui bi bi in na Mali la maaw bannen don politique mɔgɔw ye fo k'a dama tɛmɛ solution jumɛn de b'a bolo n'u bɛ se ka mɔgɔw lasɔn mɔgɔw bannen don politique mɔgɔw ye politique mɔgɔ dɔw ye a bɛ komi tiga toli kelen mana don da kɔnɔ a bɛ tiga bɛɛ tiɲɛ solution jumɛn de b'o la ka se ka mɔgɔw lasɔn d'accord a faamuna merci ok merci bien 20 24 76 29 allo oui allo allo oui allo allo bisimila ok ale taara 20 24 76 29 mugan mugan naani 76 mugan ani kɔnɔntɔn n'i y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio Jɛgɛfɔ kɔnɔ allo oui allo allo ok ale fana taara an bɛ foli di faransikanw ma nin wagati in na o bɛ ka message ci k'u bɛ lamɛnni na donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na minnu bɛ ka lamɛn Zeno ani canal sanfɛ an b'u bɛɛ fo dɔ bɛ ligne na allo oui allo allo oui allo allo bisimila i tɔgɔ ni jamu radio Jɛgɛfɔ don radio Jɛgɛfɔ don oui ne b'a wele ka bɔ Bulukasunbugu la i tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ Mohamed Touré Bulukasunbugu awɔ bisimila bon ne bɛ mun taga ɲininka question kelen na awɔ bon transition in a ka ban a ban waati jumɛn de transition a ban waati ye waati min ye ayiwa ɲininkali taara ko transition kana ban sisan a kana ban sisan a kana ban sisan an ma nin faamu dɛ n'a kana ban sisan a kana ban sisan awɔ parce que sécurité ma mɔkili kɔrɔ cibi la vraiment e ka kuma in comme an ka lamɛn ale taara ok a kana ban sisan ok 20 24 76 29 allo oui allo oui allo allo bisimila an tulo b'i la bisimila oui i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ok il est parti 20 24 76 29 voilà n'a y'o ta an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ok allo dɔ bɛ sira la allo oui allo oui allo bisimila allo oui allo ale fana ka ligne ma a bɛ se ka weleli kɛ 50 41 22 22 a bɛ se ka weleli kɛ o fana sanfɛ réseau ko don 50 41 22 22 voilà allo oui allo e bɛ dɔ b'i ka radio kan na alors ne foli mun taga ma ne ka question ye mun ye e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min allo oui bisimila i tɔgɔ ni jamu ne ka ɲininkali ye min ye yala mun taga a ka parti Sinidi a bɛ cogo jumɛn a bɛ numaya ou bien a bɛ cogo n tɛ mun taga yɛrɛ kɔni ne y'a kanu a mɛnna depuis 90 o tɔgɔ Burama Jara Bangoni Jara ok Burama Jara Bangoni ok merci bien 50 41 22 22 walima 20 24 76 29 n'aw y'o ta aw ni maître Muntaka Tall bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲininkali min b'aw bolo a bɛ se k'o k'a la allo oui allo ok 50 41 22 22 walima 20 24 76 29
n'aw y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ oui allo allo an bɛ mɔgɔ laban ta ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka jaabi oui allo allo oui allo an tulo b'i la bisimila i ka ɲininkali Alisu nba a somɔgɔw baasi tɛ yen nba bisimila ne fɛ ka kuma président Mutaga fɛ a tulo b'i la ne tɔgɔ Adama Togola ka bɔ Bangɔni Salemugu la Adama Togola Bangɔni Salemugu oui ne ka ɲininkali bɛ min na Mutaga ka parti n'i y'a lajɛ parti kɔrɔba tun bɛ Mali la yan nɔ a ka parti bɛ jate olu fɛ ni ne bɛ fɛ k'a dɔn a ka parti kɔnɔna la est-ce que président wɛrɛ delila ka kɛ parti na n'ale tɛ ok o faamuna d'accord o faamuna bon je pense que an bɛ se ka mɔgɔ kelen ta ka nɛgɛjuru sira ko ka a jɔ yen ni min garisɛgɛ y'a sɔrɔ o tɛ allo oui allo bisimila i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Sunkalo i bisimila ok ɲininkali t'i bolo ka k'a la wa ok a faamuna bien donc je pense que an bɛ se ka ɲininkali jɔ nin yɔrɔ in na yan Mayiga an b'i bolo i bɛ se ka ɲininkaliw kɛ président kunna maître Mutaga Tall parti Sinidi ma ɲɛmaa don donc d'accord Sekou merci président maaw kɔni ye weleli kɛ maa fɔlɔ min weleli kɛ o ye Mohamed Sidibe ale ye farankan de kɛ a ma ɲininkali kɛ a ye farankan de kɛ maa filanan ale ye Yusuf Kulubali ale ye weleli kɛ nka a ye kuma tɛnku ne la ko ne bɛ fɛ k'i bila kuma la ko ka kuma don i da o bɔra an ka baro in kɔnɔ wa ne ye kuma minnu fɔ a taara baro kɔnɔ i hakilina jumɛn de y'a kuma kan a y'a fɔ de ko ne bɛ fɛ ka kuma don maître da ala y'a kɛ maître kuma bɛ ka kuma sahalinbaw ye voilà o ye maa fɔlɔ ta ye i hakilina jumɛn y'o kan bon i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i ka faamu don ne ma sɔrɔ ka Yusuf Kulubali dɔn mais a ka ɲininkali kɔnɔ n dalen b'a la k'a fɔ n kanubaa dɔ don mais n bɛ fɛ ka min fɔ a ye ka hakili sigi ni ne wulila ko n bɛna n na man di arajo yɔrɔw la a b'a dɔn gɛlɛya minnu b'a la pour que n ka sɔrɔ mais ni n nana ko fila b'a la n bɛ n jija n kana bɔ o kɔnɔ kelen ye ala ka di fɛn ye a fɔlɔ ye min ye tant que a ma kɛ ni dɔgɔyalima ye ka ɲininkali fɔ k'a gɛlɛya ne b'a ɲini lamɛnbaa bɛɛ fɛ bɛɛ ka jɛ ni o ye parce que o de bɛna ni jɛlenya ye o de bɛna ni faamuya ye filanan ni ko ala y'o di n'i ye a nɔgɔya ne bolo i t'i sago sɔrɔ n na n'i ko i bɛ n koro n bɛ jaabi sɔrɔ ka di mɔgɔw bɛ faamuya kɛ min na o tuma n b'a ɲini Kulubalikɛ fɛ a kana fɛn fɔ n t'a dɔn n'a ka jɔn de wali n'a ka ma de don Mayiga ye an ka tɛmɛ nin yɔrɔ kan d'accord Kalifa Tarawele weleli kɛ ale ko parti politique k'u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ farajɛla misali farajɛ bɛ cogo min na bi k'o bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ fan fila dɔrɔn fan fila ka kɛ fan fila i n'a fɔ opposition ni majorité ko gauche ni droite ko o bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ wa Kalifa Tarawele ka ɲininkali t'o kɛ an ma se k'o kɛ parce que olu ɲɛna ko si bɛ yɔrɔ min na o tɛ yen a ko États-Unis d'Amérique parti fila tɛ yen dɛ parti ba fila de bɛ yen parti caman bɛ yen dɔ ɲininka nin na kɔsa in na a ma mɛn n ko tigɛba n ko parti 100 caman bɛ yen 100 caman tɛ 10 caman de bɛ yen fila tɛ saba tɛ duuru tɛ 10 tɛ 20 tɛ a ka ca n'o ye Faransi fana bɛ ten yɔrɔ caman donc a mɔgɔw ɲɛna ko ali a bɛ fɔ min na ko système bipartisan parti ka ca dɛ mais kumaba fila de bɛ fanga falen u ni ɲɔgɔn cɛ wa o yɛrɛ jamana n'u bɛɛ la sa sabananw b'a la ka bɔ nka ni ala y'a kɛ ko anw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka parti da hakɛ damadɔni ma o ka ɲi jamana ma o ka ɲi parti ma o ka ɲi tɔndenw ma o ka ɲi tɔnɲɛmɔgɔw ma. Gindo ye weleli kɛ ka bɔ Bangɔni na ale ye farankan kɛ farankan tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko i ye mɔgɔba ye jamana in kɔnɔ ko nka ko transition in k'an bɛ se ka bɔ a la cogo di k'a ka ɲi jamana ma wa o ye Gindo ka kuma ye. Transition
a ka ɲi jamana ma an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di nka n'a janyana ka se yɔrɔ dɔ la kɔlɔlɔ bi caya a kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di an ka sigi an ka kuma an ka bɛn baara tɔ min bɛ yen yanni élection cɛ élection ka kɛ ni Ala ye min garisigɛ a la u ka jamana mara ni transition yɛrɛ ka hakili ye baara ɲuman minnu kɛ olu ka to sen na ni min ma dafa o ka fara baara kan n tɛ vote dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ bɔ transition na. Seku Ndaw ye weleli kɛ ale y'a jira k'a fɔ maa minnu n'olu labɔra jamana kɔnɔ ko olu bɛ se ka wuli cogo di ka na an ka se ka bɛn ka bɔ da kelen fɛ. Voilà ko yala k'aw ye fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ wa fɛɛrɛ jɔnjɔn de tigɛ yasa u bɛ se ka na cogo min na aw yɛrɛ ye mun ye voilà. A ko fɔlɔ politique kuma kun tɛ se ka fɔ ale ɲɛna ni ale da donna politique la Muntaka Tall nɔfɛ ko wala kɔni mais an tɛ parti kelen na donc nin bɛɛ ye démocratie diya dɔ ye ne bɛ se ka min faamuya minnu bɛ kɛnɛ ma wali minnu bɛ Mali kɔnɔ ko fila bɛ yen fɛn fɛn n'a fɔra ko i bolo sera jamana nafolo de ma wa kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn bin kana kɛ i kan nka i ye min ta n'o t'i ta ye i ka o fana lasegin nka nin bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔ jɛlenya la nkalon t'a la namara t'a la n'o bi kɛ fana ye min fɔ sariya jɛlen don ni binkan de nana a bi gɛlɛya mais mɔgɔ ka dɛsɛ ka to jamana kɔnɔ parce que ne ni fanga hakilila tɛ kelen ye ne tɛ se ka o faamuya ne tɛ se ka jɛ n'o ye mais ni fanga hakilila tɛ kelen fana o man ka kɛ bere ye k'a fɔ k'i bɛ fɔ karisa bolo sera foroba nafolo ma a kan ka kɛ tiɲɛ kan. Yaya Baga ye weleli kɛ a ko maliyɛnw danayaba t'u ni politikimɔgɔw cɛ bi ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ bi yaasa maliyɛnw ka se ka da politikimɔgɔw la i da donna kuma in kɔnɔ i ka kuma kɔnɔna la gɛlɛya bɛ politikimɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko danayaba tɛ yen bi ko mais fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ bi yaasa malidenw ka se ka segin ka danaya kura tuguni politikimɔgɔw la Yaya Baga ye kumakan don. n bi fɔlɔ fɛn min bɛ se ka fɔ politikimɔgɔw kan ni politikimɔgɔw ma ni o ye tiɲɛ ye n'i y'a lajɛ ni san 30 in kɔnɔ caman kɛra dɛ janfaw kɛra yɛlɛmaw kɛra finifalenw kɛra foroba nafolo tiɲɛna binganiw kɛra sɔsɔli tɛ nin si la a kɛra ka partout to fanga la a kɛra ka sɔrɔdasiw to fanga la nin bɛɛ kɛra jamana kɔnɔ o tɛma maliden ban bɛ bana min ma mara kɛra cogo min na mara kɛcogo ma ɲɛ o kɛra partout ka baara kɛcogo ma ɲɛ mais n'i ko sisan nin bɛɛ bɛ se ka ban cogo di kuma fɔlɔ ye min ye tiɲɛ min kɛra o ka fɔ ni o fɔra an bɛ yafa ɲɔgɔn ma cogo di sabanan a bɛ fɔ o ma ko pédagogie kalan ka fɛnw ɲɛfɔ malidenw k'a faamuya k'a dɔn ye min fɔ partout dɔrɔn tɛ se ka jamana mara nka jamana tɛ se ka mara partout kɔ a laban ye min ye ni min ma ɲuman kɛ tɔw kana da o kan partout tɛ se ka kɛ syndicat ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o ni min y'a kɛ k'a tiɲɛ o ka labila. Mohamed Ture ye weleli kɛ a ko transition ka ban waati jumɛn nka k'a banni man di olu ye Mohamed Ture kɔrɔfɔ dɔn. n b'a fɔ a ye n t'a dɔn ni a jaabi bɛ e bolo n'a jaabi t'i bolo. a jaabi bɛ n bolo an fɛ hakilila bɛ n na ka fɔ a ye a bɛ ban don jumɛn ne t'o dɔn nka an ka sigi ka kuma k'a fɔ baara tɔ laban ye nin de ye nin baara in mago bɛ nin waati de la pour que baara in ka kɛ ka ɲɛ an ka sɔrɔ k'a fɔ transition bɛ ban nin don in min tɛ wuli bilen ne hakili la a baara kɛcogo ɲuman ye o de ye jɔyɔrɔ fila bɛ yen ne t'o fila si la a ka ban sini ne t'o la parce que o ye bancogo jugu ye a kana ban fiyewu o ye ka namasafara fili transition marabaaw senkɔrɔ. ɲininkali fila kɛra ɲɔgɔn fɛ an b'o tungu ɲɔgɔn na komi waati bɛ ka taa mun ye Burama Jara ye ale ni Adama Togola. Burama Jara ko CNID ye parti kɔrɔba ye ko CNID bɛ balo la walima a tɛ balo la ale ta tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Adama Togola a yɛrɛ k'a fɔ ko CNID parti kɔrɔ don ko nka ɲɛma dɔ la ka sɔrɔ CNID la mun tɛ e yɛrɛ Muntaka Tall ye wa an b'o ɲininkali fila tungu ɲɔgɔn na. an b'a tungu ɲɔgɔn na min ye i ye fɔlɔ min fɔ Burama Jara ko CNID bɛ balo la wa. kɔsa in na
i b'a ye bɔlɔlɔ kɛ i b'a ye kuma la caman na ko nafolo caman dira partiw ma mɔgɔw bɛ a hakɛw fɔ Mali partiw u fanga n'u jɔyɔrɔ bi dɔn o de la min fɔra n'a bi fɔ ka fɔ fɔlɔ RPM k'a to fanga la dɛ ka i bɛ ka to a kunna filanan ADEMA sabanan URD k'a sɔrɔ a ma fara naaninan CENID o de fɔra o de ye CENID jɔyɔrɔ ye kabini démocratie fɔra fo ka n'a bila bi la anw ma bɔ o kɔnɔ anw ma bɔ o la ni maa min b'o la kɛmɛ ni kɔ la i jɔyɔrɔ man dɔgɔn dɛ sɔsɔli dun tɛ o la saba minnu b'a ɲɛ fila b'o la olu t'u cogo la bi o tuma CENID jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye maa wɛrɛ ma kɛ CENID président ye Adama Togo la ne ko ne bi baara o baara la bi n bɛ Ala fo k'a barika da ne hakili tɛ parti ko gansan ye bi ne bi Mali ko de la o de la n ko n bɛ baara min na n bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini mɔgɔw fɛ yali e bɛ se ka jɛ i ka drapeau kɔ k'o bɔ k'o gulo ka Mali drapeau ta k'a don i kan na wa mun taga e bɛ se k'i yɛrɛ bila CENID sanfɛ ka jɛ CENID président kɔ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan ni Mali tɔgɔ ye min t'i ka parti gansan tɔgɔ ye wa Mali ko bɛ min na bi ne b'o de la kɔsa in na mɔgɔw ɲɛ bɛ na n bi bɔla n bi kuma parti ko la ne mɛnna tɛ kuma parti ko la ne mɛnna n bi kuma Mali ko de la kɔsa in na n ka parti ko kuma cayalen don mun na parce que n b'i fɛ anw minnu na ni parti caman ko ye an k'a dilan ka ɲɛ yanni an k'an kɔ don ne bɛ nin ko min na bi k'a fɔ ne yɛrɛ bɛna fɛn ta o la parti ko la bilen o tɛ dɛ ne bɛ min na bi Mali ko ni o ɲɛna Mali ko Ala kana fɛn wɛrɛ bɔ a la parti ko kɔni an bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ sa fo ka taa se a seyɔrɔ la ka sɔrɔ jiginama kɛn na nka fɛn fɛn tɛ Mali ko ye bi o tɛ ne ka koba ye. Segu ka bɔ kuma la sunkalo ta ye minnu d'i ma ne ta banna nka mɔgɔ dɔ ye ɲininkali dɔ de kɛ a ɲininkali b'i bolo mais a tɔgɔ ɲininkali min don i yɛrɛ b'a ɲɛsin président ma maa laban min wele kɛ o tun ye sunkalo kunnari ale ta tun ye filakan dɔrɔn de ye n bɛ fɛ k'o dɔrɔn de f'i ye i bɛ se k'o ɲininkali kɛ maître la sisan. d'accord maître ni an balimakɛ dɔw ka ɲininkali ale ye ɲininkali ci an ma téléphone fɛ a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ si kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ bi sɔrɔ politique mɔgɔ la min bɛ se ka parti politique tɔw fara ɲɔgɔn kan ko mais ko e bɔra k'a jira sisan charte ko in hukumu kɔnɔna na k'i sera k'a jira k'a fɔ k'i bɛ se ka parti politique bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko yala e labɛnnen don ka ban i ka président ɲini min b'i ma ka ban o la pour que i bɛ se ka kɛ transition premier ministre ye yanni a kuncɛ waati cɛ ko laban yala e bɛ se k'o kɛ wa. anw kun bɛ tɔnsigi dɔ la wulada in na. c'est bien ça. ani minnu kun b'a la u tulo bɛ n kumakan na n k'u ma transition sigira tuma min na ne ma jɔyɔrɔ si ɲini ali M5 kɔnɔ kuma tɛ transition kɔnɔna ma Ala nana n'a ka masaya ye jan nana dan ye jan premier ministre ko la ka n'an tan tɔgɔ ma k'an sen fila minɛ k'an mɔmɔ k'an majamu k'a fɔ ni e tɛ a ti ɲɛ i k'i ti k'a ye Ala kama k'a ye Mali kama n nana bɔ jan kalama o y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra o kɔfɛ maa sera ma premier ministre ko la n ko ne da t'a kuma la bi ni maa kun yɛrɛ dɔn na n ka maa bonyaba dɔw bɛ yen n k'u ma a y'a sariya k'a fɔ aw de nana ne nɔfɛ ko n'a fɔra ko jamana mɔgɔw bɛ na n kana ban n ko n tɛ se ka ban aw bolo foyi ma o de y'a kɛ a kuma fɔra yɛrɛ n bɛ sigi mais premier ministre wo dernier ministre wo n t'a dɔn min bɛ n sini nka n'a fɔra ka sabati nanbara t'a la mun taga e mana nin kɛ Mali b'i ɲɛ aa ne tɛ n ban cogo la o la nka min ka di ne ye bi mun taga ka premier ministre tɛ o tɛ n ka laɲini ye bi min ka di ne ye bi transition bancogo ɲuman o de ye ne ka baara ye bi yɛrɛ ko n tɛ kuma mais n tɛ yɛrɛ ko la Ala sago o sago. ok maître ɲana an ka kuma kuncɛ kuma d'i ma yala n'a fɔra k'e yɛrɛ ka ladilikan di transition ma ɲɛmaa ninnu ma jamana ka hɛrɛ kama bi
dakunya damadɔ la i bɛ se ka mun de f'u ɲɛna. Kelen an ka jamanadenw lamɛn, fila an ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan, saba an ka transition ban kuma fɔ, naani an ka baara kɛ o lɛju ka timɛ, duuru nin bɛɛ kɔnɔ an kana ɲina lakana kɔ, wɔɔrɔ nin baara bɛɛ kɔnɔ an kana ɲina yiriwa kɔ ka dɔ bɔ fantanw ka doni na. Nin bɛɛ bɛ laban mun na? Ka bɛn sama ka don jamana kɔnɔ, fitinɛ min bɛ yen u ka ɲɔni ka bɔ a kɔnɔ. Ok, mais yala u yɛrɛ baara min kɛ ka ban maa bɛ se k'a fɔ a ka fisa wa? I b'a dɔn don min na ne b'a fɔ ka bɔ ka jɔ ma sɔn Musa ka fanga ma, n b'a kɛlɛ. Fanga min kun Musa la n'o tila 10 na o ti bi faamaw la, tɛ bi faamaw la. Ni Mali ko nana ne tɛna siran ka kuma abada, nka kuma bɛɛ fɛ bi an ka transition in dɛmɛ a baara ka ban a ka ɲɛ. O de ye ne ka kumakan in bi, o de ye ne jɔyɔrɔ ye bi, o de ye ne ka Ala waleɲuman dɔn ye bi, parce que bi ne tɛ se ka don tiɲɛni na. N bɛ se k'o de fɔ. Ok, Mayiga yanni an ka kuma di maître ma ka kuma kuncɛ kuma fɔ, yala baabu b'i bolo, kuma b'i bolo. Non, ɲininkali foyi tɛ n bolo tugun. Maître voilà, fana kɛra folikan ye, n'a kɛra foliko la. Sisan yala e yɛrɛ ka laɲiniw ye jumɛn ye don n'a nataw la, i ka baarakɛtaw i bɛ fɛ ka jumɛn de kɛ don n'a nataw la? Ni kuma sera nin yɔrɔ ma, dugawu de bɛ kɛ sa. An bɛ sunkalo la, kalo barikama, kalo belebele. Ne ka laɲini ye min ye, jamana in fitinɛ b'a kɔnɔ bi, Ala k'a fitinɛ yɛrɛ ka bɔ a kɔnɔ. A fitinɛ Ala k'a falen bɛɛ na. Jamana mana kɛ cogo o cogo marabaa b'a la, Ala k'u sɔn hakili ɲuman na. Hakili ɲuman ye mun ye? Ka malidenw fara ɲɔgɔn kan, ka dɔ fara lakana kan, ka dɔ fara yiriwa kan, ka dɔ bɔ tɔɔrɔ la. Sabanan ye mun ye? Maa si tɛ se k'a fɔ Mali ma i b'i sigi yɔrɔ min na wuli ka bɔ yen taa yɔrɔ wɛrɛ. Maa si tɛ se k'a fɔ Mali sigiɲɔgɔn jamana wɛrɛ ma i b'i sigi yɔrɔ min na wuli ka bɔ yen taa yɔrɔ wɛrɛ. An b'i sigiɲɔgɔnya de la sa fo bada bada, fo bada bada, fo lawali sa. D'accord, donc kuma kuncɛ kuma an ka bɛn. Kuma kuncɛ kuma ni laɲini ni dugawu minnu bɛ yen Ala k'a sabati. Sunkalo Ala k'a timɛ ko ɲuman d'an ma. Amina. Lamɛnbaw u ni ce u ni baraji, ɲininkɛlikɛbaw u ni ce u ni baraji, Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Amina. Ayiwa awɔ ka maître ka foli tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu nana nɔfɛ bi o dɔ ye madame Beauté Araba Traoré, an b'a fɔ u nana ka na bila fo yan nɔ ani maa caman wɛrɛ ka yɛrɛ la dɔrɔn ko an ye weleli min kɛ a y'a laminɛ a diyara an ye wagati la a kun ma nɔgɔn, a yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ kuma ma nɔgɔn a ma sisan an bonya ni ko kama a na maître an ka foli b'i ye, Ala ka ni ɲɔgɔn caman yɛrɛ na tuguni, voilà k'Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Merci. Ayiwa lamɛnbagaw bamananw ko ten ko n'i ye boloŋɛ kelen sɔrɔ suruku la i ye dɔ kɛ fɛn duman banbali a jati dɔn dɛ. O tuma an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma radio Jɛkafɔ sanfɛ, o de ye an ka jamukan min bɛ yen n'an k'a ma ko débat politique, a bɛ lase aw ma dimanche o dimanche ka daminɛ 21h30 la ka taa se 23h10 la. Bi an ka maa wele tun ye maa min ye maître Muntaka Tall la parti min bɛ yen n'an k'a ma ko Sinidi, o maa ɲɛmaa don. Ayiwa an kumana babu min kan o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye forum et mouvement politique EPM, initiative des partis politiques pour la charte. U ye lajɛ min kɛ min bɔra o kɔnɔ, sigi bɛ se ka kɛ ni min ye, an kumana o kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen diplomatie malienne o ye Mali yɛrɛ ani diɲɛ jamana wɛrɛw ka baara bɛ lahalaya min na, an kumana o fana kan fɔ ka taa se k'a daminɛ furancɛla fanga na ka na se bi ma min ɲɛna ani min ma ɲɛ, an kumana o fana kan ka taa se malidenw bɛ jija min kɔnɔ sisan, ayiwa u bɛ degun minnu kɔnɔ sisan, an da donna o fana na ka dɔ fɔ o la, ani jɛmɔ fanga ni o ye démocratie ye, ayiwa a lahalaya bi cogo min na an ka jamana kɔnɔna na bilan maître y'a da don o fana na ka dɔ fɔ o la. An bɛ aw fo, ne ye Seku Traoré, ne tun bɛ ka jamukan latɛmɛ o ye ka fara n balimakɛ kan ni o ye Mamadu Mayiga ye, maa min bolo tun b'an ka nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la Nɛmu Danbele don, YouTube sira o tun bɛ Mamutu Kamara bolo. An ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen kun don an ka ɲɛmaa la Buwa Jabati, n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na. Kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu wɛrɛ kɛnɛ kan ni maa wɛrɛw ye, aw ni ce a ka kulomajɔ la.